Ne bala lamɛnbagaw, Ala danga n'aw ɲuman ye surukari kɔnɔ la bi. Ne bala lamɛnbagaw, breaking news bɛ jamana kɔnɔna la. Masa min ye Ala ye, an ka ministre, n'o ye, je répète pour la troisième fois, monsieur Maïga, Abdoulaye Maïga, a bɔra ka breaking news dɔ di jamana kɔnɔna la, ce qui est très bien. Maïga ye fɛn dɔ kɛ bi, moi j'ai trop apprécié ça. Ne bɛ ka nin kuma in fɔ a mɛnna. N bɛ ka nin kuma in fɔ a mɛnna. Mais i b'a dɔn, adamadenya ye fɛn dɔ ye, Ala y'an d'a ma, hakili kelen di an ma quoi. Maïga bɔra ka mun kɛ nin ye, a bɛ fɔ nin ma ko ni ne jama ɲɛmɔgɔ ye quoi. Ce que Maïga a fait ce matin, c'est ça l'art de la leadership. Donc, je remercie Maïga pour son leadership. Jama ɲɛmɔgɔw, Mali, Mali falen bɛ jama ɲɛmɔgɔw de la quoi. Donc, n'a a ye mun kɛ nin tan, a bɛ fɔ nin ma ko l'art de la vulnérabilité. Ne se ka mɔgɔ bonya Mali yɛrɛ kɔnɔ ni ɛri la ka tɛmɛ Maïga kan, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Ça, c'est l'art de la grandeur. Ça, c'est l'art de la grandeur. Ne bɛ ka nin kuma in fɔ yan, il y a plus de une année. N k'aw ma, n ko u ka bɔ u ka kuma maliyɛndenw fɛ. N ko an bɛɛ de ka jamana don. I ye faamuya? N ko mɔgɔ n'i tora dogo le, n'i laban dogo, i dogoyɔrɔ bɛ ban. N'i dogo k'i dogo k'i dogo, i laban dogoyɔrɔ tɛ k'i la. Anw de ko k'an ka jamana bɛ bɔ fadensagoya la. C'est pas Assimi qui a décidé à notre place. C'est c'est ce que je veux que les dirigeants comprennent. Assimi nana an sɔrɔ an bɛ kɛlɛ la quoi. Anw de ko k'an bɛ bɔ fugariya la quoi. Aw nɔ tɛ o. Ala de y'a kɛ dɔrɔn a ɲɛmɔgɔ taara ka di aw ma quoi. Aw dakan de don quoi. Aw b'aw dakan de bolo. Mais Mali, Mali bɛ a taayɔrɔ de bolo quoi. C'est-à-dire, dès que jama ɲɛmɔgɔ bɛ i nakun faamu dɔrɔn, i ka baara bɛ nɔgɔya. Mali de ko anw, anw maliyɛndenw, les 23 millions, et comme les 24 millions de la population malienne, c'est nous qui a décidé, anw de ko ko anw bɛ taga sira kura kan quoi. I ye faamuya? Ala y'a kɛ aw kɛra chauffeur ye ka mobili in boli quoi. Komi aw yɛrɛ b'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ cogo min na, tuma o tuma chauffeur bɛ se ka changer, mais mobili in bɛ taga a ka destination na quoi. Donc n'aw bila aw kunna dɔrɔn, aw bɛ lafiya. Non, ne bɛ mun ɲini aw fɛ, a ye mun kɛ bi sɔgɔmada in na, il faut continuer à diriger le pays comme ça. N'a bɛ nin kɛ, ni mɔgɔ si tɛ mankan kɛ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Aw bɛ ka aw ye baara, aw bɛ k'a gɛlɛya quoi. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Dawudu tɛ ka se ka baara ɲɛnabɔ. Bɛɛ mɔgɔw ye ne lajɛ, n'o de fɔ n ko ne tɛ mɔgɔ ko la. Sinon ne kɛlen ka Dawudu commentaire kɛ, n ko Dawudu bɛ ne ka gouvernement de la. Dawudu, il fait partie de mon gouvernement. C'est moi qui dois clapper pour lui. Ne ko ma n ko nin ko in tɛ subaga ye, n m'a fɔ wa? Et Maïga bɔra sɔgɔmada in na ka mun de fɔ? C'est ce qu'il a dit. Ce n'est pas diabolique. Il faut que farafin ka fara ka a jigi sɛbɛ tubabu la. Il faut que farafin ka sabali ka sabali k'a dabila k'a jigi sɛbɛ tubabu la. N'a y'o faamu dɔrɔn, a bɛ lafiya. Ne bɛ tubabu dɔn, i b'a fɔ ko n bolo. Ne bɛna fɔ aw ɲɛna avec toute modestie. Et je vais rester très très modeste. Ne bɛ tubabu dɔn ka tɛmɛ farafin kan. A bɛ tɛmɛ o kan. Ne ye farafin de ye. Ne bɛ tubabu dɔn ka tɛmɛ farafin kan. Mun de la? Ne yɛrɛ bɛ ne bɛ ne bɛ yɔrɔ min na Amérique. Ne ni maliyɛn ma ɲɔgɔn ye ɲɛ la. Fo n'a y'a sɔrɔ n taara voyage dɔ la. Mais ne dan tɛ ka wuli, ne ni maliyɛn ka ɲɔgɔn ye ɲɛ la. Et dans les passés 8 ans, 9 ans, avec modestie, j'ai dit dans 10, il y a 10 ans de cela, ne ni maliyɛn tɛ ɲɔgɔn ye ɲɛ la un à un, il y a plus de 10 ans. Ne ni maliyɛn kelen bɛ ɲɔgɔn ye ɲɛ la, n'a bɔra muso ni denw na, et kɔsa in na, o kɛra un jeune malien, n y'o embauché ka taa n ka baarayɔrɔ dɔ la, et que je le salue ici, n tɛna a tɔgɔ fɔ. N nana n'o ye n ka baarayɔrɔ la parce qu'il a, il a un talent, n y'ale embauché, ale bɛ ka baara kɛ n bolo. Mais k'a fɔ ko ne bɛ, c'est à dire n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna quoi, avec modestie quoi. Ne mana sigi yan ka kuma tubabu kan quoi, lɛgɛsɛ de don quoi, taga n'a ye banque la quoi. C'est à dire discussion t'a la quoi. C'est à dire tubabu de ye ne lamɔ quoi. Ne bɔra Mali la à bas âge. Ne ye vie min kɛ Amérique kɔnɔ, ne m'o kɛ Mali kɔnɔ. Est ce que a bɛ k'a faamuya? Wa n ye vie min kɛ tubabu milieu la, ne m'o kɛ malien milieu la. Maliyɛnw tulo bɛ ne la o. Donc ne bɛ ka bɔ ka n ka analyse kɛ yan, c'est pas vivre le Mali, c'est pas bas la France, non. C'est des actes, c'est des analyses patriotiques. C'est des analyses concrètes. C'est des analyses d'un exécutif. C'est des analyses d'un homme intellectuel avec toute modestie. C'est des analyses avec quelqu'un qui a été grandi et élevé par les 10 fils du Mali. C'est mon devoir patriotique. Donc, m'bado, an ka don, a bɛ komi ne ka bɔ sisan, ko n bɛ fɔ, ko n bɛ marifa bɛ ci cogo min na, ko ne bɛ fɔ Sadio Camara ɲɛna. Ma kɛ fatɔ ye wa? Moi, je peux pas dire à Sadio Camara marifa bɛ ci cogo min na. Ne bɛ se ka bɔ yan cogo jumɛn, ko n b'a fɔ Assimi ɲɛna a kan ka Mali garder cogo min na. Moi, j'ai pas le droit de parler de ça. O ye ne ka baara de ye wa? O tɛ ne ka baara ye. Mais ne ko aw ma, n k'aw fɔra tubabuw la. Je tiens mes dits. ko ma n k'aw yɛrɛ ka ordinateur san, aw ka programme bila a kɔnɔ, a ka printer. Je tiens me dit. Ne ko ma k'aw ka contrat di malien denw ma, a ka tubabu tɔgɔ bɔ a la. Je tiens me dit. E bi sɔgɔmada na a ma bɔ k'o de fɔ nin ye, u tɛna laban k'o de kɛ yan. U b'o laban de la o, n'a ma ɲɛ a b'a dilan. Aw bɛ kɛ tubabu minnu ladege tan, n'u y'u ka saforu san, u tɛ se o au début. Olu n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U bɛ saforu de san, a daminɛ u tɛ se. Mais u bɛ mɔgɔw embaucher, u bɛ wari injecter a domaine na. U bɛ na n'a mɔgɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ se baara in na, u b'olu bila a la. N'u bila la, u b'u ka erreur kɛ, a bɛ f'o ma ko try and error. Tubabu yɛrɛ bɛ erreur fɛ parce que l'erreur va faire que c'est ils deviennent des masters. Mastery vient avec l'erreur. Donc ni ne bɛ ka fɔ aw ɲɛna il y a 3 ans de cela, masa min ye Ala ye halisa aw bɛ ka taa aw kalifa tubabu la. Sɔgɔmada in na i yɛrɛ nana ka na a bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ka fɔ maliyɛnw ɲɛna. Donc moi je remercie votre leadership parce que tu as fessé votre population comme un leader. Et ça, tout leader te respecte ce matin. Maliyɛnw b'a dɔn mun bɛ yen, maliyɛnw b'a dɔn an bɛ taga yɔrɔ min na, maliyɛnw b'a dɔn problème bɛ mun ye, i y'a bɛɛ fɔ. Ni ne bɛ ka fɔ ɲɛna, ni bɛ n'a bɛ ni transition bɛ nin kɛ dɔrɔn ani mɔgɔ si tɛ mankan kɛ. Parce que aw ye chauffeurs de ye, destination de b'anw na. An ka destination ye mun ye, yɛrɛma hɔrɔnya. Et on va pas négocier, on va pas se taire quand ça vient de notre liberté. An tɛna négocier ani mɔgɔ t'a baara kɛ. I bɔlen bɛ k'a fɔ ko hali passeport tɛ Mali bolo, e maliyɛn jɔn bɛ sɔsɔ nin na bi? N'a fɔra k'an ka jamana, an ka jamana kun feerela bugubɔgɔbugubɔ, an b'o kalama, an wulila ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ aw ma na. Aw nana, aw yɛrɛ ko k'aw bɛna anw dɛmɛ kɛlɛ la. Aw nana anw dɛmɛ kɛlɛ la, aw kɛra o ɲɛmɔgɔ ye. Aw kɛlen b'o ɲɛmɔgɔ ye, an bɛ k'a fɔ an ɲɛna k'an bɔ tubabuw ka kow la, aw bɛ démarche la. Sɔgɔmada in na i ma bɔ ka démarche dabila nin. Tu as cessé de faire des démarches. I ma bɔ ka na fɔ a bɛɛ fɔ ɲɛna, bɛɛ fɔ bɛɛ ɲɛna. Tout le monde te respecte ce matin, monsieur Maïga. Tu es totalement respecté par tous les Maliens qui peuvent réfléchir. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'i miiri, bɛɛ b'i bonya sɔgɔmada in na. Donc désormais, il faut qu'an ka fɛn bɛ tubabu bolo. An ka fɛn bɛ tubabu bolo. A b'a kɛ Ala na kira kama. A b'an ka fɛn bɛ bɔ tubabu bolo. Parce que mɔgɔ hakilima b'i miiri o cogo de la. A bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko nin ye carte biométrique ko ye. A bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko nin ye fiche électorale ko ye. Mais aw ka jugu ni nin bɛɛ ye. Ni aw bolo ko ye papier ko ye. An ka sanu minnu bɛ yen halisa n'o o ko b'u ka bolo kan, a bɛ mun f'o la? An ka source minerai min bɛ yen, ne ne ko aw ma, ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna yan, il y a plus de une semaine. N k'an ka jamana ressources n'an ka nationaliser. E ye virement jumɛn k'i da maga la? Ne bɛ k'o de fɔ, an kana ɲinɛ kɛlɛ kun kɔ quoi. Mɔgɔ tɛ se k'i ka jamana mara jamana min t'i ta ye quoi. Mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn na fɛn min tɛ e ta ye quoi. Ok, o ye jamana yɛrɛ, o jamana yɛrɛ ressources kɛlɛ ye. An bɔra an bɛ papier kɛlɛ de la, papier, papier, papier. Or papier kɛlɛ kɔni, i kɔni ye ministre yɛrɛ ye k'o ɲɛfɔ ɲɛna ko hali o papier t'an ta ye. C'est à dire a bɛ komi i ka taa mobili san clé t'i bolo quoi. O y'a kɔni ministre kuma kan, n bɛna ka vidéo k'a la, a b'a lamɛn. Ka taa mobili san clé t'i bolo. I se k'a boli. Ok, o bɛ togo o togo dɛ. Ni jamana hɛrɛ, jamana sanu, jamana pétrole, jamana ji, jamana bauxite, jamana charbon, jamana nɛgɛ, jamana jama, jamana fɛn o fɛn, fɛn bɛ dugu jukɔrɔ. N'a ma kɛ Mali yɛrɛ ta ye, o kɛlɛ, o fana birisa ɲagami, o fana bɔ n kun kan, bɔ n sen kan, o bɛ juguya ni nin ye. Il faut écrire ça, aw fana sɛbɛn, ne de y'a fɔ. N bɛ segin kuma in kan tuguni. Parce que i b'a dɔn kuma bɛ fɔ mɔgɔ hakilima de ɲɛna, a tɛ fɔ mɔgɔ kulobaraba ɲɛna. N bɛ segin kuma in kan tuguni. A b'a fɔ ko ne y'a fɔ a ye. Ne ko, n ko jamana, nin ye papier ko ye, nin ye ordinateur dɔrɔn de ye. Ordinateur dɔrɔn, ordinateur bɛ san, numéro dɔrɔn de bɛ k'a la. Ale ye machine ye, n'a y'i diya i bɛ se k'a ta k'a lafili, n'a y'i diya i bɛ se k'a ta ka na n'a ye, n'a y'i diya i b'a ta k'a kari. O y'o de ye. O mankan de filɛ nin ye tan, an tɛ se k'an ka élection kɛ. N ka cɛ jamana an ka données bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo. An n'an kumana, a bɛ komi ni muru talen bɛ ka da i kunkolo la, nin y'o de ye. O ye fɛn de ye, fɛn bɛ se ka lafili. C'est à dire ordinateur bɛ komi nɛgɛ. Ni n t'a fɛ n b'a jigin duguma, ni n t'a fɛ n b'a bila kɛrɛfɛ, ni n t'a fɛ n b'a lafili. A bɛ fɔ o de ma ko les objets. C'est l'ordinateur, ça fait partie des objets. Les objets sont mouvables, sont jetables, sont réusables. Tu n'as pas besoin des objets si tu ne veux pas les utiliser. Objets, ok. O kɛlɛ de filɛ nin ye senna tan. Ka jamana ta gorge ma, o y'o ye. Ok. Les ressources, an ka jamana dugu jukɔrɔ fɛnw, o tɛ objet ye. O ye patrimoine d'État de ye, o bɛ dugu jukɔrɔ. I tɛ se ka mɔgɔ se k'i ka dugukolo, i tɛ se k'i ka dugukolo ta k'a lafili quoi. A y'a faamuya, i tɛ se k'i ka dugukolo ta k'a lafili. I tɛ se k'i ban i ka dugukolo la. Dugukolo wɛrɛ t'i bolo. Ala tɛ dugukolo fila dan. Ala ko k'a tɛ fɛn min fila dan diɲɛ kɔnɔ, o ye dugukolo de ye. Ala yɛrɛ ka masaya, Ala subahana wa taala ka masakɛya. A ko K'a tɛ fɛn min fila dan diɲɛ kɔnɔ o ye dugukolo de ye. O dugukolo o nationalisé tɛ anw ka jamana kɔnɔna la. Est-ce que a bɛ ka kuma in faamuya? Eh la ilaha illallah sidi. C'est-à-dire tuma dɔ la quoi, il faut qu'an ka fara tubabuw la tuma dɔ la quoi. An ka tubabuw to u ka lafiya. À un moment donné, il faut que an yɛrɛ ka responsabilité ta quoi. Sɛbɛ yɛrɛ la quoi. Tubabu man ɲi dɛ. U sɔn man ɲi, mɔgɔlankolonw don. Mais tuma dɔw kɛra quoi, anw yɛrɛ quoi, an ka maloya quoi, an ka yɛrɛ lajɛ jumɛn la quoi, an ka fɔ ko vraiment karisa e bɛ sɔn cogo di nin yɛrɛ baro ka fɔ? A bɛ komi Mali la nin heure la, anw bɛ ka wari di Mali téléphone Mali téléphone compagnie ma nin heure in na. Faransi téléphone compagnie ma. Faransi ka compagnie de bɛ ka anw ka nafolo sɔrɔ hali bi, an bɛ ka fɔ ko a ba la France. Kɔsa in na, Choguel Kokalla Maïga y'i da don a la. Yani mɔgɔ caman bɔ a kalama, u tun bɛ ɲini k'a bɔ a place la. Parce que a ko dɔrɔn ko ka Mali, ko Mali téléphone ni fɛnw k'a b'a minɛ ka bɔ Marocains ni Algériens ni dugu tɔ mɔgɔw bolo. Parce que olu de kɛlen bɛ k'an ka compagnie baw ni Faransi, an ka jamana nafolo bɛɛ, les points vitaux de l'État, o contrat dilen bɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw de ma. U bɛna an ka nafolo cɛ i n'a fɔ ko n'i taara tasuma, n'i taara ni muso bɛ tobili la, ni tasuma kisɛ bɛ yen, n'i taara k'i tɛ i tɛ jɔ ka tasuma dɔɔni ta ka taa kɛ n ka charbon kɔrɔ wa? U bɛna ka na an ka jamana nafolo bɛɛ ta n tiɲɛ ka taga n'a ye. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. Choguel y'i da don a la à son défense. A kɛlen k'i da don a la, n ka cɛ tellement qu'il y a des loupeaux dans ce domaine, u tun bɛ ɲini ka taa ni Choguel kunkolo ye. Mali bɛɛ b'a kalama, je mets quiconque au défi. Choguel kɛlen k'i da don a la, u bɔra ka u f'u bɛ bɔ k'u bɛ vote bɛɛ kɛ k'a ka vie menacer, k'a ka domaine menacer, dɔw yɛrɛ y'a ka denbaya menacer. O kɛra aw sigilen ɲɛna. N'o de fɔ n ko maliyɛnw, aw bɛ aw il faut faire très attention. Il faut que aw ka kow jateminɛ mun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ. Maïga bɔra ka mun kɛ sɔgɔmada in na tan. C'est l'art de la grandeur. C'est l'art de la grandeur. C'est l'art des grands hommes. Il a été un homme humble devant sa population. Il nous a expliqué les problèmes et nous tous on a compris. Et nous sommes tous partants. Mais parce que il y a plus de 2 ans. Donc maintenant, on a son contrat dit Jamal Biterma. Jamal Biter, Jamal avait les solutions à maintenant. C'est pas pour lui défendre. Il avait les solutions. Et c'est que Momi et Mara, qui est joint, et nous c'est qu'à barquer, nous on fait ça, Malion. Aïe, ça va ça. Il faut pas qu'il y ait un truc à Francis sur la ou les quoi. Il faut que Francis s'arrête quoi. Avec comme il on est avec valeur du Francis. Ou bien avec comme les Maliens veulent garder la France en vie. C'est-à-dire que la France est topique quoi. Que la France est sujet. La France n'existe plus. Mais il faut qu'on doit croire à soi-même. Il faut qu'on a derrière là. Donc sans trop tarder, on a un discours là mais avec Mamounouffo qui est très très important. Donc bah c'est qu'à Kalaoué, avec Kanto, après un examen minutieux du chronogramme des réformes politiques et électorales et en considérant la détermination sans faille de son excellence colonel Assimi Goïta, président de la transition, le chef de l'État, d'effectuer un retour à un ordre constitutionnel apaisé à sécuriser, après avoir même les réformes politiques, institutionnelles, prioritaires, le gouvernement de la transition informe l'opinion qu'il décide d'organiser exécutivement l'élection présidentielle pour sortir de la transition. Les autres élections feront certainement d'objet d'un autre chronogramme qui sera établi par les nouvelles autorités sous la direction du nouveau président de la République. Toutefois, les dates de l'élection présidentielle initialement prévues pour le dimanche 4 février 2024, premier tour, et le dimanche 18 février 2024, second tour, éventuellement connaîtront un léger report pour des raisons techniques, notamment la prise en compte de nouvelles dispositions constitutionnelles dans la loi électorale En particulier l'augmentation de délai entre les deux tours des élections présidentielles. Ko donc, ko a kun jateminɛ la, président tun b'a fɛ ka élection organiser ka bɛn jamanadenw ye mun fɔ, sariyaw ye mun fɔ, walasa jamana ka bɔ transition kɔnɔna la, jamana ka di a marabaga jɔnjɔn ma. Ko mais ko malheureusement, ko problème dɔw b'o o kɔrɔla la, ko mun b'a to premier tour, o deuxième tour tɛna se ka kɛ a kɛtuma la. Donc o kɔrɔ ko élection date a tɛna kɛ a date fɔ la, ni mun bɔra la o bɛ fɔ an ɲɛna. N ka cɛ n'o de fɔ an ɲɛna, n anw yɛrɛ mago an mago tɛ o la. An ko dɔrɔn a k'a fɔ an ɲɛna don min na an bɛ taga élection na. A bɛ kɛ o, a bɛ kɛ bi o, aw de bɛ k'aw yɛrɛ sɔsɔ. Aw yɛrɛ de bɛ nin yɛrɛ sɔsɔ in na. Anw maliyɛnw an kɔ ma président b'anw bolo. An ko dɔrɔn a ye don dɔ fɔ an ye don min na an b'an ka président kɛ permanent ye. Sinon nin banga puruti in anw tilara nin na o. N'o de fɔ aw ɲɛna. N ko nous les Maliens, on a déjà décidé, on a déjà décidé d'où on veut aller. Aw bɛ ka muru mɛn nin ko in kan na o. On veut Assimi Goïta comme notre président. N'a cɛ n'a y'aw diya dɛ, han, dans 2 ans a ye bɔ k'a fɔ an ɲɛna an bɛ vote kɛ. N'a y'aw diya a y'a fɔ an ɲɛna ko sini an bɛ vote kɛ. Tout ce qui nous concerne, que Assimi Goïta soit notre candidat et qu'il nous dirige vers l'opportunité et victoire glorieuse de notre nation. C'est tout ce que nous demande. Ni tobe bla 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 pour les Maliens. 90% des Maliens, ni comme ni boti fier là quoi. Yefamia. Amado me moun fait, amado me mou ko, ni moun be Assimi ni komi ma me boka fa. Nous on a des dialogues directs avec notre président. Et qu'est-ce qu'on peut demander de plus? Et allez ni moun frère d'État, on va commander à toi Assimi Dado non. Donc, on a beau dominer une élection qui a on sera prêt. Mais avant de la follow, il faut nous faire sortir dans ce pétrin de l'esclavagisme. Parce que là, il faut qu'on ait une carte électorale. Là, il faut qu'on ait un ordinateur qui doit connaître. Là où il y a donné de 24 millions de Maliens. Vraiment, c'est une insulte à l'intelligence humaine. Il y a un Malien qui a un hélicoptère qui a carré qu'on a là. Il y a un Malien qui a un mobile qui a garage qu'on a là. Yɔrɔ min na malien denmisɛnninw bɛ Amérique yan, u bɛ ka ji di Amérique état bɛɛ ma. Yɔrɔ min na malien denmisɛnninw bɛ Amérique yan, u bɛ ka courant di Amérique dugu bɛɛ ma. Yɔrɔ min na malien denmisɛnninw bɛ Amérique yan, u bɛ ka Amérique génie civil diriger. Yɔrɔ min na malien denmisɛnninw bɛ Amérique yan, u bɛ ka Amérique dɔgɔtɔrɔsobaw diriger. Il faut qu'on a un peu de respect vers les Maliens. Il est temps qu'on soit autonome dans tout ce qu'on fait. C'est ce qui doit. O de kan ka kɛ leçon ni kuma in na. Donc premièrement, ko o bɛna gɛlɛya. Deux, la prise, B, la prise en compte par l'AIGE des résultats de la révision annuelle des listes électorales 1er octobre au 31 décembre 2023 dans le fiche électoral à partir de janvier 2024, seul moyen d'assurer une large participation des Maliens aux prochaines élections. Donc, en un mot, Ali, un fichier électoral ou jama bereta qu'on a là, ce ne sont pas des numéros adéquats au besoin glan pour que l'élection a se. Donc, lui citer à place là, tout le monde a se glan. Abord, Eji Manadjona, Eji vient à la dernière minute. Donc ça aussi, c'est ça fait partie des choses. La gestion de la prise en otage de la base de données du renseignement administratif à vocation d'état civil, RAVEC, par le prestataire à Idemia par le prestataire Idemia et une société française. Donc c'est la même ça, que la gestion de la prise en otage, c'est-à-dire au corps doré, comme Mali kono, on a gestion, nous on a jamana papier oui, on a jamana donné ko o talent en otage. Il faut bien. Mais en meni kalama maintenant, ama foko et Francis ministre des Affaires étrangères ko ale bien, ko anga carte nina papier comme au de boulot. On savait ça. Ma foko ko Francis ko Mali kun kreme ka anga carte nina contrat, a kun kreme ko takadi et Francis ministre de ma, au frère kreme ka takadi a dema pour que anga carte d'identité ou anga carte mina o be se ka dama to mina. Non, donc on savait ça. Ça c'est rien de nouveau. Mais mon fo 600 ko o ko o be sena alsa. Donc, au coin, au talent en otage. Donc, en un mot, en famille, en système, ko avec. Il faut ko compagnie de même et Francis, là, il faut ko Ademia, ko Oreo société, en un mot. C'est-à-dire anw fɛn bɛ kuma la bi e ni ne mun bɛ kuma la an ka données bɛɛ bɛ Faransi bolo e ma dɔn a kɛra baara ye. An ka données bɛɛ bɛ Faransi bolo. Maa minnu tun bɛ fanga la yanni Asimi ka na, olu de y'an ka jamana fɛn bɛɛ ta ka di Faransi ma. Ne farafin sɔnna jɔnya ma sa. Hali jɔnya tɛ Faransi farafin tɔɔrɔ. An sɔnna jɔnya ma sa. Mɔgɔninfin bɛ se ka mɔgɔninfin bɛ se k'i somi cogo jumɛn i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ye fo ka dɛsɛ k'i ka carte d'identité k'i yɛrɛ ye. N tigɛ a la. La ilaha illallah sidina Muhammad. Adamaden bɛ se k'i yɛrɛ maafiya cogo jumɛn, k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ denni ye cogo jumɛn, k'i yɛrɛ dɔgɔya cogo jumɛn na, i ka secret d'état, i ka jamanadenw wolo don, u sa don, u bange don, u fa tɔgɔ, u ba tɔgɔ, u mɔkɛw tɔgɔ, u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ, adamaden yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bɛɛ b'a tɔgɔ n'a jamu n'a wolodon n'a wolo de bolo. Tubabuw baaraw, farafinnaw, hali manden, olu ye tarikuw de ye. I n'a fɔra ko adamaden bɛ se ka dɛsɛ ka fago fo ka t'o ta k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma. N tigɛ a la. La ilaha illallah. E ma dɔn an ta kun kɛra baara ye. Ni Asimi kumana, an kun sara. Ɔ ninnu de bɛ kule la halisa ko ka jamana ta ka d'u ma. U bɛ ɲini k'an fa faga k'an ba faga ko f'an ka jamana ta ka d'u ma. Maa minnu ma se k'hali papiye fitinin ta dɔrɔn ka di jamanadenw ma, ka papiye dɔrɔn dilan, carton, plastique, ka mɔgɔninfin photo k'a kan, k'a tɔgɔ k'a kan. U bɛ ka wuli ka taga jamana wɛrɛ de baara, ka taa an ka jamanadenw ka tɔgɔ n'u jamu n'u bɔyɔrɔ, u n'u fa n'u ba tɔgɔ, u ka données. Donc, compagnie min tun bɛ k'o kɛ Mali ye, o compagnie de tɔgɔ ko Ademia. Donc l'entreprise Ademia est restée catégorique en nous envoyant la réponse suivante. Sur le plan contractuel, le transfert de propriété du système dont la transmission et dont la 271 000 CFA reste dû à date à Ademia au titre du marché, comme cela a été rappelé dans le courrier en référence à B. En d'autres termes, le contrat signé avec cette société en 2018 porterait sur une solution propriétaire dont le Mali n'a pas de code d'accès. C'est la raison pour laquelle la base de données RAVEC est arrêtée depuis mars 2023. Eh, Ntigala. Eh, Ntigala. Eh, Malien denw cɛ sabala anw sɛgɛnna. La ilaha illallah. C'est-à-dire an ka jamana kɔnɔna la, masa min ye Ala ye, an kelen filɛ ka wari ta ka taa di Faransi ma. U ka compagnie min tɔgɔ ko Ademia, ko k'an ka carte d'identité dilan ye, ko k'an ka jamana sɛbɛnw ta ka da an ma. O fɛnɛ o wari fɛnɛ dir'u ma. Jaja halisa u ka juru bɛ Mali la. U ka juru bɛ Mali la. U ka miliyari 5 de bɛ Mali la. U ka miliyari 5 bɛ Mali la. Donc u ko u tɛ se ka Mali ka ordinateur min bɛ yen n'an b'an ka carte d'identité dilan n'o ye, k'u t'o o yamaruya di anw ma, ko parce que u ka juru b'anw na. Ko donc ko contrat min signé ko o contrat kɔnɔna la, ko olu bɛ baara kɛ Mali ye, mais u tɛ passeport, u tɛ fɛn yamaruya ta ka di Mali ma. C'est-à-dire u bɛ baara k'an ye, mais an ta tɛ quoi. Mais an b'u sara, mais an ta tɛ. Est-ce que ni yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin baro yɛrɛ kɛ yan? Ne yɛrɛ ne non ne bɛ nin ne tɛ ne se ka nin définir tugun, ne bɛ n da kɔni kuma in na quoi. Depuis 2018, adamadenw taara ni contrat de signé anw ka jamana tɔgɔ la 2018. Un pays, c'est-à-dire jamana yɛrɛ kun t'anw bolo quoi, a bɛ hakɛ to quoi. Wallahi billahi lezi jamana kun t'anw bolo. Malien denw de nin kɛ Mali la quoi. E ma bɛɛ bolila. Mɔgɔ bɛ se ka ba i yɛrɛ la cogo jumɛn ka se nin niveau ma? Malien denw n'an ma mɔgɔ ɲɛnamaw bila aw kunna k'aw mara, wallahi billahi lezi Ala ma foyi k'a la, aw yɛrɛ de t'aw aw yɛrɛ de nɔ don. Aw ɲɛ bɛ bɛɛ la, aw ɲɛ b'an bɛɛ la. Vous voyez la capacité de chacun. Ni élection sera, il faut décider votre avenir. Qui vous voulez qu'il vous dirige? O tɛ président dɔrɔn ye, maire b'o la, gouverneur b'o la. Aw ka côté mɔgɔ bɛ se ka vote bɛ kɛ ka mɔgɔ ta yɔrɔ o yɔrɔ. Vous avez des obligations morales. Ka maliyɛn ɲumanw ta k'u bila ka aw jamana diriger aw ye dans leur domaine de capacité. I ye faamuya? Dans leur domaine de capacité. N bɛ segin kuma in kan. N ko aw mana an mana bɔ nin na ni fɛn y'anw sɔrɔ an yɛrɛ nɔ de don. Ni votew tumaw sera ni aw ma maliyɛn den ɲumanw ta k'u bila dumuniw na walasa an ka bɔ nin fugariya vie na, président sigi b'o la, député sigi b'o la, maire sigi b'o la, gouverneur sigi b'o la, n'a y'aw sigi ko ni Ala sɔnna a ma ko Ala de y'a kɛ, Ala ma foyi kɛ dɛ. Ala ma foyi kɛ, a bɛɛ fɔra aw ɲɛna nin tan. Ni problème min filɛ nin ye tan, nin b'a yira k'a fɔ ko cɛ ma jamana mara. 2018, maa minnu tɛ Mali fɛ, olu de tun bɛ ka décision ta an ye. C'est ça la vérité. Ne ka kuma tɛ, ne bɛ k'a kalan de. Papier cira ma cogo min na, n bɛ k'a kalan o cogo de la, filɛ nin. Je suis en train de lire. Ne kun tɛ yen. 2018, je n'étais pas au Mali. Voilà. Mɔgɔ si kan'i bolo sɛnɛ ma. Nin ye jama ɲɛmɔgɔw de ka baara ye. Mɔgɔw de taara k'u bila ka jamana mara, olu de ye nin décision ta. K'olu mago tɛ maliyɛn denw na, u ka sira tɛ maliyɛn denw na. Anw ye bɔfu safu de ye olu bolo. Donc masa min ye Ala ye, an ka papier, an ka jamana papier, an ka sigifɛn, u b'a ta ka taa di tubabuw ma. O yɛrɛ tali fɛnɛ, u bɛ tila k'o t'o juru de ta. Alors que wari bɛ jamana kɔnɔ, le pays ne manque pas d'argent. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, Amérique ye wari min bɔ Kaye dɔrɔn kɔnɔ la, san o san, c'était plus de 500 milliards de dollars chaque année que l'Amérique rackettait aux régions de Kaye. Masa min ye Ala ye, nin wari ba in, mɔgɔ kelen bɛ se ka jamana kunturu bɛɛ ka wari ta, hali ji tɛ jamana kɔnɔ la, mɔgɔ kelen bɛ se ka jamana kunturu bɛɛ ka wari ta, hali sira tɛ jamana kɔnɔ la. Masa min ye Ala ye, ils ne peuvent pas payer l'ordinateur pour l'État. U se ka ordinateur san ka di jamana ma. Est-ce que le Mali manque des jeunes qui sont forts en information technologie? Est-ce que le Mali manque? Est-ce qu'il y a des leçons que tu as Malien dinka? Moi, j'ai voyagé. Moi, tes leçons bissé dieu Malien dinka. Moi, tes leçons bissé dieu Malien dinka. Tout ce qu'un étudiant malien fait, c'est des bissés. Moi, tu sais, une mémorisation dans un diacono. Il t'a donc fait mémorisation de kala infini pour mal la domina. Il vient en Amérique, il vit chez l'université là, il te faut mémoriser. Tu prends tes notes, tu vas en classe, les tests sont multiple choice. Multiple choice koro. Ni be test américain, a réponse duru be dima comme kan ki ko choisi. Ouais ba donc fa ko 40 coursier, e be na ka fo la ko Amérique, mɔgɔ min tɛ passer o ye D de quoi. C'est-à-dire A B B B C B, A B B B D E C B. I faamu. Donc, mɔgɔ min tɛ passer o ye D de. Ka yira k'a fɔ ko mɔgɔw ka dɔnniya tɛ kelen ye. Tant qu'il bɛ passer, olu tɛ kalan kɛ ɲɔgɔn kurusibaw ni cadre A, cadre D, olu t'o kɛ. Olu bɛ kalan kɛ de dɔrɔn, i ka dɔnniya sɔrɔ, i ka bɔ i ka taa baara kɛ quoi. Et ils sont, olu ye kalan faamuya quoi. Donc, i se k'a fɔ ko ni malien den k'i ma ko je suis fort en électronique, c'est-à-dire il est fort. O kɔrɔ de k'a ye a ye électronique fɛn bɛɛ bise, a y'a bise f'a bɛ tɛ se ka baara kɛ. Tellement qu'il a biché, il ne peut même pas fonctionner. Parce qu'il croit qu'il doit regarder toutes choses en matriculé. Au lieu qu'il n'y a la là, il peut doubler dans le domaine là, au Semouna. Donc on va attaquer. Allez Semouna, on va dire Doema, le sur le là, on va attaquer. On bouge vite. Mais massa mais alaye, on jamana kou marale non touré là. Donc il t'aime aussi non, il est malin de nord. Ça c'est notre faute. Parce que on est mouta ou trauma. On peut capacité donc. On peut compétence donc. Et kapitini na bayin et ou ka tienin filɛ et Issa Diawara mun bɛ to ka kɛ Gandhi ka plateau kan. Qui peut dire que ce jeune homme n'est pas à la capacité? Issa Diawara bɛ se ka dumuni caman servi. Un gars comme Ahmed Dicko. Et quand moi je vois Maïga, la manière dont il performe, il me rappelle de Ahmed Dicko, le fils de Younous Dicko. Est-ce que mɔgɔ bɛ se mɔgɔ kunkolo bɛ se ka ɲa ka Ahmed Dicko bɔ? Mais Mali falen bɛ ninnu de la. Quand tu vois les jeunes comme Babassi, quand Mali courant ko ban a solution b'a bolo, masa min Ala ye fo bi mɔgɔ si ma deli k'a reçoit ministre la. Ministre so foyi m'a reçoit fɔlɔ. Ça c'est les jeunes talentueux que moi je connais personnellement, qui aiment leur pays, qui veulent servir leur pays. Donc ce n'est pas une question de manque de talent, c'est une question de vol. Zonya de diyara anw ye, anw kɛra zon de ye, fo an b'an yɛrɛ bakun feere sonyali kama. Bɛɛ ko ko f'i ka villa ɲuman jɔ, f'i b'i yɛrɛ bakun feere sonyali kama. N ka cɛ, maa min tɛ se ka cɛ min se ka muso sɔrɔ, o b'a dɔn k'a fɔ k'ale tɛ muso sɔrɔ tant que wari t'a bolo. Donc a b'a préférer ka jamana bɛɛ feere pour se ka a bɛ se ka muso sɔrɔ, a bɛ se ka muso min sɔrɔ pour que a ka se k'o sɔrɔ. C'est pas des réalités de mon pays. Jɔn bɛ fɛ ka ne sɔsɔ? Ni ne tɛ Mali réalité ye. Muso min t'i fɛ, a tɛ k'i fɛ. A t'i fɛ, a tɛ fɛ ka k'i fɛ. Masa min ye Ala ye, Mali kɔnɔ, fonctionnaire bɛ juru de ta ka jamana suɲɛ pour se rendre riche. Muso min t'a fɛ walasa o ka k'a fɛ. A bɛ t'o furu sa k'o bila a ka so kɔnɔ, ka sɔrɔ k'o datugulan cu a kɔnɔ, au prix et au détriment de sa population. Voilà le problème. O de la, an se ka nin si fɔ yan en tant que mandat de corruption na. Nin bɛɛ ye corruption in de ye. Nin bɛɛ ye sonyali de ye. O de la, corruption doit être impunie. On doit passer de cela. Parce que n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko mɔgɔ n'i y'i dogo, n'i y'i dogo k'i dogo, i laban i dogo yɔrɔ bɛ ban. C'est-à-dire maliyɛn denw bɔra ko kalama quoi. C'est Sadio Kamara qui a dit ça. On a l'ex, ala nin bɔra Mali la sɔgɔmada in na. Moi je viens d'avoir, ne filɛ n bɛ n ka gym kɔnɔ, n bɛ entraînement na. N ma bɔ hali n ka so kɔnɔ fɔlɔ. N ye fajiri seli ka depuis n bɛ seli la n y'a sɔrɔ. Technologie, l'information. Diɲɛ bɛ nin cogo min na ɲɔgɔn min na, est-ce que i bɛ se ka mɔgɔ lankolon bila i kunna tuguni? Tu ne peux pas. Tu ne peux pas mettre quelqu'un qui n'est pas à la hauteur de diriger votre pays. Donc maliyɛn denw, aw de bɛ bɔ aw yɛrɛ kalama sisan. Parce que sɔn bɛ ɲa la, sɔn bɛ ɲa burankaw la. N'i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma, bolodenko naani, o ɲɛsinnen b'i yɛrɛ de ma. À un moment donné, il faut que nous aussi, on soit des responsables. Mali kɔnɔ, fɛn fɛn y'an ka jamana ta ye, tout doit être pour l'État. On ne doit pas contracter nos secrets d'État à quiconque. Jamana si t'a kɛ. Kelen, fila. Ne ko aw ma, n'an bɛ nin kule la sɔgɔmada in na, don min na ni mun y'an ka jamana nafolo sɔrɔ, o don bɛ juguya ni nin bɛɛ ye. Hali bi an bɛ kuma la heure min na, les ressources maliennes ne sont pas étatiques. An ka jamana dugujukɔrɔfɛnw, an bɛ kuma min na, an bɛ kuma la heure min na bi, a bɛɛ a ci tɛ Mali jamana tɔgɔ la. A classe, tout est contracté de la même manière comme nos cartes d'identité. O kɔni an tɛna jɔ, an t'an sigi sa Ala ka jigin dɛ. Donc ne b'aw ɲininka o, o bɛ ka kɛ hali bi anw yɛrɛ ka régime kɔnɔna la. Donc à un moment donné, on peut s'asseoir ici et faire des analyses, mais à un moment donné, il faut qu'an k'an yɛrɛ lajɛ Dumare la quoi. N'o de fɔ, n ko maliyɛnw de décision ta k'u bɛ jamana kura de fɛ. Wa u tɛna mɔgɔ si to yen i k'a fɔ k'i b'u ta u kunkolo la. Il est temps qu'on commence à exécuter. Il est temps qu'on commence à respecter l'intelligence des Maliens. Il est temps qu'on commence à aller comment dirais-je, au sujet concret. Les sujets concrets sont quoi? Les Maliens veulent leur indépendance totale. Ce n'a rien à voir avec Assimi Goïta. Ce n'a rien à voir avec Dante. Ce n'a rien à voir avec quiconque. On est bɔra kari kɔnɔ k'an jɔ marifa ɲɛ k'a sɔrɔ Assimi ma na, o y'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ la. An ko k'an bɛ saya préféré, mais an tɛ faden to dun. On doit seulement revenir au fondamental. Notre pays ne manque pas d'argent. Notre pays ne manque pas d'argent. Ça, c'est la vérité. Je mets quiconque au défi. 5 milliards n'est rien pour un État. Le problème est quoi? An ka jamana talen don en otage. Le pays est pris en otage. Il y a des bandits qui dirigeaient le pays. Et jusqu'à présent, au bandits de bɛ jamana kɔnɔna la halisa. U ka filew de bɛ yen. Aw ɲɛ bɛ président na fanga la. Mais halisa, il y a des bureaucrates qui sont gangrénés dans le pays. Mun de la aw bolo ko Mali si se ka ɲa? Aw bolo ko Assimi Goïta dɔrɔn de nɔ don. C'est pas la faute d'Assimi seulement. Mɔgɔw de bɛ wo kɔnɔ, olu de bɛ ka tiɲɛni kɛ halisa. Donc tant que Assimi ma tasuma don jamana jamanaden minnu tɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ, et sans ambiguïté, a tɛ kɛ k'i ye mɔgɔ kelen minɛ kunun dɛ, a tɛ kɛ ten. Tile kelen kɔnɔ a bɛ fɔ k'a ye mɔgɔ 100 de minɛ. O de y'a kɛcogo ye. O mɔgɔ 100 n'a cɛ, n'olu olu bɛ latunu de, u tɛ ye yɛrɛ tuguni. Il faut envoyer des messages. Il faut envoyer des messages. Ni maliyɛndenw de ka baara ye ne balima lamɛnbagaw. Donc en un mot, o mɔgɔ minnu kɛlen bɛ ka nin fɛn in feere an ka jamana ma, mɔgɔ minnu ye nin données feere an ka jamana ma, n'a a bɛ fɔ o ma ko Faransi ka compagnie dɔ de don. Faransi bɛ sɔn nin ye Faransi petini fitini dɔ de ta ye. Masa min ye Ala ye, a y'i kanto k'a t'a di bi, a t'a di sini. Donc Mali ka données ko a b'ale de bolo, a t'a di Mali ma. N'o compagnie tɔgɔ ko Ademia. Ademia ko k'ale ka juru de bɛ Mali la. K'ale ka juru bɛ Mali la, ko contrat de b'ale ni Mali cɛ, ko 2018, ko o contrat kɔnɔ, ko Mali ma ka wari tɔ sara, ko miliyari 5 ko bɛ Mali la, ko ni Mali m'o di, ko données min b'ale bolo k'a t'a di bi, a t'a di sini. Yɔrɔ min Mali diya Mali ka taga n'a ye. Mais voilà comment le cas devient grave. Donc Ademia a toutes les informations des Maliens. Ademia a toutes les coordonnées des Maliens. Ademia a toutes les informations du Malien. Et l'Ademia appartient à la France. Ne ka kuma tɛ dɛ. C'est la lettre du ministre, le ministre ka lettre. Ne bɛ k'o de kalan. Ne bɛ ka ministre ka lettre de kalan. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc au kɔnɔna la, yɛrɛ bɛ k'a fɔ, les conséquences lourdes de cette situation sont entre autres. Donc les ministres kumakan ye. Ko donc ko nin mun fɔlɔ nin ye tan, ne bɔra ka nin mun fɔ aw ye tan, ko aa ko kɔlɔlɔ bɛ nin ko in kɔnɔna la, ko wa k'a kɔlɔlɔ, ko kɔlɔlɔbaw de don, a bɛ nin da maga la. Fɔlɔ ye mun de ye? L'impossibilité d'enrôler les nouveaux mangeurs et infants de la inscrire sur le fichier électoral. Ko donc, ko nin ko in, comme le pays est pris en otage, c'est ça la vérité. Le pays est pris en otage à cause de mots de code avec l'entreprise française que les Maliens ont signé les contrats et refusent de payer leurs obligations. Donc c'est la vérité. Donc on connaît là, c'est ça. Ko o kolo o ye mun de ye? Ko mɔgɔ masa min ye Ala ye fichier électoral ko ka se ka kura dilan ko tɛna se ka kɛ nin heure in na pour inscrire les fichiers d'électricité d'électoral. Ko donc mun b'a to e tɔgɔ bɛ kɛ a bɛ fɔ sisan ko ok Dante il est aux États-Unis, a bɛna voter Charlotte, a tɔgɔ bɛ kɛ Charlotte mara la, donc ne bɛ taga Charlotte bureau la ka taa voter, ko tɛ se ka kɛ. Parce qu'en un mot, les données ne sont pas correctes. C'est-à-dire kuma yɛrɛ tɛ nin ɲɛfɛ quoi. Ni kuma yɛrɛ n'i ko k'i bɛ nin analyser i bɛ don i ka jamana gasi la quoi. Donc ne tɛna nin yɔrɔ analyser quoi. Non mais a y'a faamuya, n tɛ fɛn fɔ nin yɔrɔ in na tugun, n bɛ tɛmɛ quoi. Parce que ne ko n bɛ don nin analyse la dɔrɔn, dɔ bɛ sɔn ka dimi n kɔrɔ. Ne yɛrɛ bɛ dimi n yɛrɛ kɔnɔ. Nin mot in kelen, ne bɛ se ka tile 2 kɛ nin yɔrɔ dɔrɔn kan. L'impossibilité d'enrôler les nouveaux majeurs et infants de inscrire sur le fichier électoral. Donc ko Mali tɛ se ka a yɛrɛ ka jamanadenw tɔgɔ sɛbɛn sɛbɛn kan, sɛbɛn jɛlen, sɛbɛn min b'a to maliyɛndenw bɛ se ka taga voter k'u ka président sigi. C'est-à-dire en un mot, on n'a pas de data, on n'a pas d'information. Foyi t'an bolo, foyi t'an bolo. Bon, pour être modeste, mais Ala ka baara de quoi. Ni Ala ka baara de quoi. Ala de bɛ jamana in fɛ quoi, bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Bon, ne bɛna mun fɔ aw ye, n'a y'aw diya aw b'aw makun, n'a y'aw diya aw bɛ kuma kan. Aw chroniqueurs, ne kan b'aw de ma zen na. Parce que le Mali compte sur vous. Président ko k'a b'aw lamɛn. An ka ministre de comment dirais-je, Sadio Camara, i y'a faamu. A y'i kanto ko a b'an lamɛn, ko vous êtes écouté par les plus hautes autorités. C'est Sadio Camara qui a dit, ne ka kuma tɛ. Donc maliyɛndenw bɛ fɛn min kɔ, aw bɛ se ka bɔ, vous jouez. An bɛ kuma la e na bi en 21e siècle, nafa min b'aw la bi, a ka bon ni bɛɛ, ne kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ. Vous connaissez les combats réels, vous connaissez les sujets réels. Aw b'a dɔn sujet mun kan ka discuter. N'a y'aw ma kɔ a kan, wallahi billahi les zik, ala bɛ taa kiti tigɛ ni maliyɛndenw cɛ yomali kama. Commencez à moi d'abord Dante. N'a y'aw ma kɔ a kan, ko parce que a bɛ ka transition supporter, ne y'a fɔ aw ɲɛna. N Assimi supporter ye tiɲɛ fɔla tiɲɛ fɔ de ye, ka sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔgɔya. Assimi supporter tɛ k'i makun tiɲɛ kan. C'est pas ce que Assimi a besoin. Assimi ko anw maliyɛndenw ma, anw jeunesse ma, ko si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Donc ne bɛna aw ɲininka o, de ne pas avoir l'accès à votre fichier d'électoral, de ne pas pouvoir inscrire les Maliens pour faire leurs besoins, de ne pas avoir l'accès à nos cartes d'identité, de contracter nos identités à un autre pays, un petit compagnie français, peut-être que ça appartient à un enfant de 25 ans. Donc moi, je vais vous demander de ne pas parler sur ça. Ça, ce n'est pas d'être échoué, ou ça, c'est de gagner. C'est ce qu'il s'agit. L'art de la grandeur, c'est d'avoir un homme qui a choisi. Malgré que quelles conséquences ça va venir avec. Mais il faut être un homme concret. Il faut parler des sujets, même si c'est sensitif, pour faire lever de conscience, pour que notre leader puisse prendre des décisions concrètes. Aya famille. Donc, an bɛ kuma la heure min na bi, nin y'o de ye, an tɛna se ka élection kɛ date prévue na, parce que masa min Ala ye, an tɛ se ka an ka fiche dilan. Ordinateur yɛrɛ tɛ anw bolo en un mot an ka données bɛ ordinateur min kɔnɔ a passeport tɛ an bolo a bɛ France de bolo. Donc le Mali est pris en otage par un petit compagnie française et qui dit que le Mali les doit 5 milliards. Donc sans les 5 milliards, le Mali n'aura pas l'accès. Mais ça va plus grave, c'est plus grave que ça. La France a l'accès à nos données. An ka accès an ka information sensitive bɛ France bolo. Donc o bɛ cogo min na an ka jamana ye ressources fɛnɛ b'o cogo la bi an bɛ kuma la heure min na. À l'heure dont je vous parle, an ka jamana ressources, ça doit être nationalisé. À l'heure dont je vous parle, Mali jamana ressources, ce n'est pas nationalisé. Ni me togo togo, avec tout le respect, an ka jamana ressources fɛnɛ b'o cogo de la. Donc, an minnu bɛ chronique kɛ o, voilà des sujets qu'on doit parler et sensibiliser et encourager nos leaders, nos dignes leaders de prendre des décisions. Maintenant, an ma k'o kan. An y'a cɛ an ka chronique bɛɛ ye fiɲɛ bɔra min ye fiɲɛ duman, ni fiɲɛ yurugulen ye fiɲɛ duman. C'est pas comme ça on construit un pays. C'est pas comme ça l'art d'un chroniqueur. Il faut éveiller la conscience des gens. Il faut parler sur des sujets qui peuvent vraiment faire libérer notre pays. Comme le CFA, comme nos ressources minières, nationalisation de nos ressources minières, la corruption. Ça, c'est des débats qui fait construire un pays. Ni débat tɔ ninnu, wa a ka di an kulo la, mais o tɛ jamana jɔ o. Ne dun y'a fɔ an ɲɛna, n ko mɔgɔ t'a si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Bɛɛ bɛ na, bɛɛ bɛ taga. Les braves mɔgɔbaw nana diɲɛ kɔnɔ, olu tɛ yan tuguni. Mɔgɔw ye tɔgɔ sɔrɔ, Assimi m'o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Présidents nana Afrique bolo k'u bɛna Afrique libérer, mais ils n'ont pas fait des, ils n'ont pas exécuté des choses. Parmi ces gens-là, nous l'a dit, à camanba tun ye discours kalannaw de ye. Ils avaient des discours révolutionnaires, mais ils n'avaient pas des mouvements, ils n'ont pas pris des actes révolutionnaires. Donc, en un mot, la France est toujours au Mali. Parce que nos données sont dans la main de la France. C'est pas Dante qui a dit. Massi ka tɛgɛ sɛnɛ ma. Ni mɔgɔ min tɛgɛ sɛnɛ ma, n'i sara k'a la ye. Fo n'a y'a sɔrɔ n tɛ ka n ka jamana kɛlɛ de kɛ. Bon, n'i bolo ko nin données de bɛ France bolo. Ni an b'an ka jamana sanu, an ka jamana jama, an ka jamana pétrole, an ka jamana magnésium, an ka jamana hɛrɛw, n'an m'o fɛnɛ k'an ta ye, don min na n'o fɛnɛ ko wulila, mɔgɔ si kana fɔ ko m'a f'i ɲɛna. Mɔgɔ si kana fɔ ko m'a f'i ɲɛna. Voilà, c'est ça la vérité. Nin ye Ala ka baara de ye, k'an lawuli ka bɔ sunɔgɔ la par le ministre digne du Mali, Maïga. A bɔra ka maliyɛndenw, n y'o de fɔ n ko Maïga ma deli ka ko ɲuman kɛ depuis a kɛra président ye, depuis a kɛra ministre ye ka tɛmɛ nin kan. Il a été vénérable. Moi, je respecte Maïga. Il a fessé sa population et il a dit ce qui fait mal. A yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma la ko ninnu ye sokɔnɔ kumaw de ye. Maïga de y'a fɔ ko ninnu ye sokɔnɔ kuma de ye, ne ka kuma tɛ. C'est un leader, ce jeune homme. Avec tout le respect. Maïga, c'est un cadre A. Non, Maïga, c'est un cadre A. Wallahi billahi lezi Maïga. Ala de ye Maïga ci Mali ma quoi. Ben Ala ma. Il a fessé sa population. A bɔra k'i disi jɔ jamanadenw ye. A bɛ fɔ nin ma en anglais, he take the bullet for the country. Maïga ye mun kɛ nin ye, c'est historique hein. Aw bolo k'a taara discours min kɛ ONU na k'o de ka bon. Wallahi billahi lezi Maïga ma koba kɛ Mali kɔrɔ ka tɛmɛ bi kan. A bɛɛ ni Ala na kɛlɛ cɛ. Mais i b'a dɔn mɔgɔw ka dɔnniyaw tɛ kelen ye, adamadenw ka jateminɛw tɛ kelen ye. Maïga bɔra de, Maïga vient de dire aux Maliens que an ka sɔn a ma, a bɛ digi an na, mais an ka jamana bɛ nin lahala de la. Jama ɲɛmɔgɔ se ka tɛmɛ o kan o. Jama ɲɛmɔgɔ tɛ tɛmɛ o kan o. Ça prend beaucoup d'audacité. Maïga bɔra ka mun kɛ bi sɔgɔmada in na, il a mis tout ça, a y'a ka carrière bɛɛ de bila en jeu pour fesser les Maliens et dire ce qu'on ne veut pas entendre. Mais on a tous compris. Maïga vraiment, i ka bonya bɛ ne yɔrɔ trop. I ka bonya bɛ ne yɔrɔ trop. Wallahi bilahi lezi. Donc o fɔlɔ, Maïga ko conséquence fɔlɔ o ye. Donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ hakili ma la, élection tɛ se ka kɛ sisan. Élection tɛ se ka kɛ sisan parce que élection bɛ kɛ cogo jumɛn? N'a cɛ maliyɛndenw ka information bɛɛ bɛ France bolo. Donc ça peut pas se faire. Nin yɔrɔ in na dɔ b'i jɔ ko ok ko n'o don ko a kɛra cogo an ye référendum kɛ cogo jumɛn? Référendum na mɔgɔ tɔgɔ tɛ kɛ fichier kan. Amina Asafura, référendum, o ye oui non ni. Élection, c'est un peu différent. Élection, c'est un peu différent. J'ai faamuya. Référendum tɛ dɔwɛrɛ oui non. Élection, c'est un peu différent. Parce que élection na, i ka parti politique de b'a la. J'ai faamuya, membre de b'a la. Donc vote bɛ kɛ domaine caman de fɛ. I ye faamuya, référendum tɛ dɔwɛrɛ ye, sariya filɛ nin ye, a bɛ kɛ jamana sariya ye wa a tɛ kɛ jamana sariya ye? Parce que fo n ka nin fɔ, parce que i b'a dɔn, n'i bɔra ka kuma fɔ, mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu tɛ fanga fɛ, olu ye ɲɛngow de ye, olu bolo ko an ka président bɛ taga yɔrɔ la. Ne k'aw ma ko président tɛ taa yɔrɔ si, ni ala donni y'an bolo. N ka cɛ, a bɛ komi n'i ye doni ta k'a sigi kun, n ka cɛ, n'a giriyara, i b'i ka i ka fɛn, i bɛ ka doni ta la, i b'a a régler, i b'a labɛn ka ɲa, i bɛ tila ka doni tile, i bɛ tila ka doni sigi kun, i bɛ tɛmɛ ni sen fila ye. Voilà, nin ye doni nin ye, an bɛ taga n'a ye de. Voilà, an tɛ bolo ɲɛsin ɲɔgɔn tɛ yan, an tɛ baga ɲɔgɔn ma yan. Ni yɔrɔ min man ɲi, an b'a dilan, an bɛ taga. Comme Maïga bɔra ka mun ɲɔgɔnna kɛ sɔgɔmada in na. Mais ɲɛngodonya vie, ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, n ko ne da tɛ ɲɛngoya la. Maliyɛn, a ye lamɛn dɛ, n b'a dɔn ko ka d'aw ye, aw ko ka di ne yɛrɛ ye, mais ne dante tɛ ɲɛngoya fɛ dɛ. Ɲɛngoya tɛ ne ka vie la dɛ. Ne bɛ n kun fɛ a mɛnna, ne bɛ ala kɛlɛ kɛcogo dɔn. Ne tɛ ɲɛngoya la dɛ. Hasidiya ninnu ni besonkɔniciya vie ninnu, ne dante t'a la. Je ne joue pas les égoïstes, je ne joue pas les méchants, je ne joue pas les traîtres. Voilà trois choses que moi je ne fais jamais, Inch'Allah. On peut désagréer pour agréer. An bɛ se ka mankan kɛ ko kan ka pour que ka bɛn a la. N tɛ jamana janfa fɛ. O de la n bɛ k'a fɔ président ɲɛna, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka janfa, jamana janfa, a k'a bɛɛ latunu, a k'a bɛɛ latunu. Mais nin ye koba de ye. Donc élection tɛna se ka kɛ nin heure in na. Filanan ye mun ye? Maïga ko conséquence filanan ye mun ye? L'impossibilité de mettre à jour les fiches d'individuels descriptives ou de faire des corrections. Ko bon, ko hali tɔgɔ minnu bɛ yen, hali tɔgɔ minnu bɛ yen, élection tɔ kɛra ni tɔgɔ minnu ye, ko n'a fɔra ko k'o sigi sen kan ka se k'o baara ka ɲa, k'o fana se ka kɛ ka ɲa, parce que an ye mun, c'est à dire mun yɛrɛ bɛ yen, o tɛ fɛn ɲuman yɛrɛ ye. Donc sabanan ye mun de ye? Le ralentissement de la production de cartes nationales d'identité biométrique sécurisées et sécurisées, etc. Ko hali fɛnɛ, ko sabanan ye mun ye? K'a fɔ ko ka jamana ka carte d'identité printer, k'an tɛ se k'o yɛrɛ kɛ, ko parce que k'a bɛ sumaya. I ye faamuya, mun bɛ yen, o se ka dilan, carte d'identité min ko k'a printer, o se ka kɛ wa. Papier mun, numéro min fɛnɛ bɛ yen, o tɛ fɛn jɛlen ye. Bon, juru fɛnɛ b'an na, an bɛ ka baara kɛ ni fɛn min ye il y a des années, an ta tɛ wa. A bɛ jamana min bolo, c'est la France, et le Mali dit à bas la France. Donc voilà, mes chers compatriotes, Maïga Ida ma kuma minnu na, c'est très très intéressant, il a bien parlé. Donc a ye kuma caman fɔ. En vue de trouver des solutions urgentes face à cette situation regrettable, le ministre de l'administration territoriale et de décentralisation a pris des mesures suivantes. Donc, c'est un leader. Ce jeune homme, c'est un leader. Ce ministre, c'est un leader. Son Excellence Maïga, je répète pour la troisième fois, c'est un don de Dieu pour le Mali. Wallahi billahi lezi. Maïga ye ala sɔn de ye, ala k'a simaya. Donc, a ma bɔ dɔrɔn, a ye solution, a ye problème di. Donc, n y'o de fɔ a ma, n ko a ma se ka ko ɲuman kɛ depuis a sigira ka tɛmɛ a ye mun kɛ sɔgɔmada in na. Il a été vulnérable. Ne ye kuma min fɔ a ye, mɔgɔ caman dimina, mɔgɔ caman, a ye mɔgɔ caman tɔɔrɔ, a bɛ mɔgɔ hakili ma, n'i ma tɔɔrɔ nin na dɔrɔn, i ye bɔ fu safu de ye. Mais Maïga ko ko bon, ko o fɔlen, ko solution bɛ yen. Ale filɛ, solution a bɛ n'o de ɲɛfɔ an ɲɛna. A ko solution fɔlɔ ye mun de ye? La mise en place d'un système de génération de numéros NINA temporaire qui a permis, à titre illustratif, à certains pèlerins d'obtenir leur passeport puis d'effectuer des hajj à la Mecque. Ko donc, k'u ye majɛ dɔ bila sen kan, mise en place d'un système génération de numéros, u ye majɛ dɔ bila sen kan, majɛ min bɛ baara kɛ ni numéro ye, n'o o yɛrɛ ye an ka jamanadenw dɛmɛ ka se ka taga Makan taga la cogo min na. Donc ko o fɛɛrɛ dɔw b'u bolo. Deuxièmement, la saisine du vérification générale du Mali enfin qu'il procède à un audit du contrat Ademia. Les résultats de l'audit effectué sont disponibles avec 15 irrégularités constantes notamment. Ko donc ko filanan ye mun ye? U kɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ko ɲuman ye, ale ye baarakɛyɔrɔ dɔ ta ka wuli ka lajɛli kɛ, mun de bɛ nin Ademia ye mɔgɔw ka kow la, mun de tiɲɛnen don, mun de man ɲi, pour que jamanadenw bɛ se, olu bɛ se ka bɔ ni solution ye. Ko o kelen, o mɔgɔ minnu bɔra ka taga audit kɛ ni ka taga kow sɛgɛsɛgɛ, audit kɔrɔ ko ka taa sɛgɛsɛgɛ, u taalen kow sɛgɛsɛgɛ, u nana majɛ dɔ ye ko in na fo majɛ 15. O majɛ 15 la, a bɛ n'i da don o majɛw de la. Majɛ dɔ ye mun de ye? Majɛ dɔ ye mun de ye? A yira k'a fɔ le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a passé le marché sous le sceau des intérêts essentiels de l'État sans requérir l'autorisation préalable du Premier ministre. Eh, ala nakira la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eh, ba maliba. Eh, c'est Dieu me dit que je zone to mali kono. Ne kulo be vidéo man do la. Tu va foko kay zone black na ko wor sara. Am ko be wor la. Ay wor sara, ni wor sara, am black ta. C'est ne be ski kula me quoi. Ngo sebela e ma délé ka compagnie faut diriger. Toi tu ne peux pas être e ma délé ka faut diriger. Ni fin diriger fo na kalfa la. Ne taro mɔgɔ hakilima bɛ se k'i jɔ cogo min na mɔgɔ min ye jamana tɔɲɔ ka jamana bɔ k'a bin ko ka na n'a ka wari ye ko k'o bila ka taa k'an mago bɛ wari la ko ka mɔgɔw to yen ne c'est ne t'a dɔn hadamaden bɛ se ka nin b'i da kɔnɔ cogo min na ne b'a bɛɛ lamɛn aw bɛɛ n ka b'aw bɛɛ de ma mɔgɔ mɔgɔ b'a manamanakan sugu fɔ ne y'o de fɔ aw ɲɛna ni fɛn min t'aw ka domaine ye quoi a y'aw da bɔ a la quoi ni mɔgɔw b'aw wele k'a fɔ k'a ka kumaw fɔ quoi a ye sabali quoi parce que a bɛ k'aw ka crédibilité de tiɲɛ quoi a bɛ komi ne k'a fɔ sisan ko n bɛ n da don Mali jeliw ka ŋanaya la ne bɛ mun dɔn jeliya la n tɛ jeliya ɲɛdɔn. Ne bɛ se ka n da don denmisɛnninw bɛ mankan min kɛ bɔlɔlɔ kan o ye ne ka ko de ye ne t'o ɲɛdɔn ne bɛ n da don o la mun de la c'est pas mon domaine han ne bɛ se ka n da don o la ne tɛ domaine min ɲɛdɔn ne tɛ n da don o la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn ne bɛ domaine min maîtriser ne bɛ analyse k'o de kan. Je parle sur les drogues, sur les médicaments parce que je suis un homme de l'hôpital. Je parle sur le leadership parce que je suis un leader. Donc mɔgɔ ne bɛ domaine min dɔn ne bɛ n da don o de la ne bɛ n da don o de la n tɛ n da don foyi la donc mɔgɔ minnu bɛ to k'u jɔ anw ma. Ko mɔgɔ min n'an ka jamana wɔrɔ suɲɛ k'olu ka na ni wari ye ko k'olu bila ka taga mais ça c'est de l'insulte aux Maliens o bɛ komi n'i bɔra ka Malien bɛɛ fana ba neni k'i jɔ diɲɛ da k'i jɔ sankolo legeli la ka Malien bɛɛ fana ba neni donc il faut que mɔgɔw ka sabali quoi parce que mɔgɔw minnu b'a kuma fɔ vous êtes écoutés et vous êtes respectés. Si vous ne pouvez pas faire des analyses profondes, il faut cesser de parler sur certaines choses. Mɔgɔ minnu y'an ka jamana wɔrɔ suɲɛ on ne peut pas leur laisser. C'est d'après Kassongué, son excellence, c'est des vrais criminels. C'est des vrais criminels. A bɛ komi i ka terroriste minɛ mɔgɔ min taara ka jamana duguden bɛɛ faga ka tila k'a fɔ k'i b'o bila ko ka taga ko parce que k'a yafa deli. A bɛ komi i ye terroriste minɛ a taara ka taa marifa ka taa bombe don jamana kelen dugu kelen kɔnɔna la ka duguden bɛɛ faga a tilalen duguden bɛɛ fagali la. A nana i y'a minɛ i kelen k'a minɛ k'a ye yafa deli k'a ye yafa deli k'a ko k'a ye yafa ma fisabililayi ka a ye tile 10 a ye tile 30 sun k'a ka yafa ma ko donc ko komi a ye tile 30 sun k'a ka yafa ma donc a bɛ mɔgɔ min duguden bɛɛ faga k'a k'o bila donc mɔgɔ min ye jamana ka nafolo suɲɛ o ka jugu n'o bɛɛ ye parce que mɔgɔ min ye jamana ka nafolo suɲɛ mɔgɔ dɔw bɛ sa fa bɛ don mɔgɔ dɔw la dɔw bɛ jamana bila o kɔlɔlɔ ka jugu ni saya dɔrɔn ye quoi. Il y a tellement des anomalies qui viennent avec voler votre état, c'est inimaginable intellectuellement. Donc, on ne paie pas le prix. Ce n'est pas de payer ce qu'on a volé à un État et qu'on te laisse. C'est pas ça. Dans un État normal, on a dit qu'on fait trop maintenant. On a dit qu'on a retard sur maintenant. On a frari. À Benala na Kiratie. Pour donner des messages, parce qu'on est retardé là. Nous sommes en retard inimaginable. Aw kɔni b'o kalama. Aw kɔni b'o kalama. Ne ma ne tɛ yɛrɛ bila o fɔli la. Un voleur, c'est un criminel. Tout homme qui vole son état, c'est un criminel. Parce que avec une affaire de Maliens, moi je me blague à barque état et quoi. Toi, ton boulot, c'est de ne te servir. Jamana do bien, ni kra mérité sera. Les pays comme les Chine, on ne paye pas les maires. Toi, me dis ma au damé. Au cours de on a des différentes réalités. Parce que au tout là, on fait sera nous, on parce que alhamdoulilah, moi j'ai le temps de le faire. A malien badin kani ɲɔgɔnna kɛ. Américain malien fɛn fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ kalama, a bɛɛ bɛ fɛ k'i da don jamana ko la. Mais on n'a pas les mêmes privilèges. Donc il faut respecter ça. Ni sini bɛ se ka ko ka jamana kɔnɔ parce que se b'olu ye, o se t'anw ye. Mais qu'est-ce que je veux dire? Jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ da bɛ don jamana ko la. I b'a faamuya? A tigi kan ka sara ka ɲa, mais au retour, hali dɔrɔmɛ kelen jamana ka dɔrɔmɛ kelen kan ka kɛ haramu ye a tigi ma. Parce que n'i bɛ ka jamana ka baara kɛ, i bɛ ka jamanadenw de ɲɛji cɛ quoi. O de la n'i y'a lajɛ hali Amérique yan, mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jamana bolo, u saralen tɛ ka ɲa o. Les maires des États-Unis ne sont pas bien payés. Non, ils ne sont pas bien payés. Même les congressmen des États-Unis ne sont pas bien payés. Un membre de congrès aux États-Unis, il fait à peu près 125 000, 130 000 par an. C'est-à-dire, non, ils sont bien payés par rapport aux hommes average. Mais anw minnu bɛ baara ɲɛnamaw ni fɛnw na, an bɛ se k'a fɔ qu'ils sont pas très bien payés. Par exemple, i bɛ k'a lajɛ, ninnu bɛ ka jamana, ninnu bɛ ka état de ka baara kɛ. Ils sont en train de faire le travail d'étatique. Amérique état kelen, i y'a faamu, o jama ka ca ni Mali jamana bɛɛ ye. Donc un gouverneur d'un état, ale bɛ ka responsabilité min b'ale bolo, o tɛ Mali président bolo, a tɛ Abidjan président bolo. Donc o sara wari, o de ye 125 000 à 130 000. Mais ni nana lajɛ, u bɛ baara in kɛ mun de la? N'u tilala baara in na, ils deviennent des multimillionnaires. Mun de la? Parce que n'o de fɔ aw ɲɛna, ni mɔgɔ, quand tu rends des services, les hommes qui ont l'argent, et ils vont t'aider. Ayi, an ma kuma in faamuya. Aw tɛ service kɔrɔ dɔn. Service ye fɛn barikalenba de ye diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ, n'i bɛ ka jamana jɔ, n'i bɛ ka jamana baara, mɔgɔw de sigilen bɛ k'i lajɛ, mɔgɔ hakilimaw, nafolo tɛ fosi ye olu bolo. Ala ye mɔgɔw sɔn nafolo la. Olu de bɛ e jateminɛ sisan ka fɔ e ɲɛna ko aa ko karisa k'i bɛ ka nin mun kɛ n ka jamana ye. Ah vraiment e bɛ ka mun kɛ ne tɛ se o la. Mais Ala ye nafolo di ne ma. Ne bɛ se ka mun de kɛ k'e dɛmɛ? N b'a fɔ n ka wari ta ka d'i ma dɛ. Ayi dɛ. Ne bɛ se ka mun de kɛ k'e dɛmɛ? Parce que Ala ye fɛn dɔ di e ma, e bɛ k'o kɛ jamana ye. Ala ye fɛn dɔ di ne ma, o ye nafolo ye, o bɛ ne bolo. Ne dun mun bɛ e bolo, ne ka nafolo se k'o san. E fana bɛ ka mun kɛ, o tɛ nafolo sɔrɔ. Donc ne bɛ se ka mun de kɛ k'e dɛmɛ? Voilà comment les Américains, après d'avoir servi leur pays, deviennent riches. Quand tu regardes quelqu'un comme Barack Obama, Barack Obama, il n'était pas bien payé. Mais à Clarin Fangala, il est plus, il est riche qu'il n'a jamais été. Parce que bah, on le droit kata kuma. Après Mali la sam, mɔgɔ dɔ ka ne wele ko Dante, ko taga kuma baraka, n ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fɛ. Parce que tu as l'art de motiver les gens, tu pars avec des sujets concrets, tu motives les gens, tu es en train de motiver le monde entier en Afrique et aux États-Unis. Dante na kuma n ka baarakɛdenw fɛ pour une seule, pour 2 heures de temps. Na kuma ni sujet kan n ka baarakɛdenw ye, min sara nin na. On appelle ça les séminaires. Barack Obama bɛ wele de ka taa diɲɛ fan bɛɛ, ka taa kuma diɲɛ baarakɛyɔrɔw fɛ. O baarayɔrɔw la, a bɛ wari min sɔrɔ o la, a kun t'o sɔrɔ a ka san baara la Amérique kɔnɔ. Parce que mun de la, il a servi le pays. Après d'avoir servi le pays le récompense avec des hommes qui ont l'argent. Donc n'i bɛ ka gouvernement baara kɛ, i bɛ baara kɛ i n'a ko falenkurunin ka jamana ye. I mana tila i ka baara de la, mɔgɔw bɛ i don u ka business la, les gens vont te donner des opportunités et tu vas t'enrichir. Moi, je n'ai jamais vu quelqu'un qui a servi son pays et qui n'est pas devenu riche après son emploi. Ne ma hadamaden maa min y'a ka jamana servi k'a ma kɛ waritigi ye. Waritigiya tɛ so course tɛ o. Quand tu serves, tu deviens riche. N'i ye jamana dɛmɛ, i bɛ kɛ waritigi ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Tu n'as pas à voler ton pays. Tu n'as pas à voler ton pays. Ne Dante min bɛ kuma la o fɛ, ne b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔ ma ne wele ko Dante n bɛ fɛ an ka business kɛ ɲɔgɔn fɛ dan t'a la. N tɛ ma business kɛ n'a si ye. Mɔgɔw bɛ tilen ka ne wele ka bɔ Chine, Malien waritigibaw. Dante, je t'aime beaucoup, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais c'est pas le mɔgɔ t'o la ni heure la. Mun de la, ne ma fɛn di mɔgɔ ma o. Ko n bɛ k'an sigi dɔrɔn ka kuma. Est-ce que mɔgɔ bɛ ka ne sara? Mɔgɔ tɛ ka n sara. Mais mɔgɔ minnu bɛ ne lamɛn, u b'a dɔn ne bɛ ka nin fɔ, u b'a dɔn ne bɛ ka analyse sugu min d'u ma o. Je suis en train de construire mon pays. Ne ye n da don nin na ko in na depuis nin lettre ma bɔ. Hali o yɔrɔ la ne ko n ko Dawudu, n ko Dawudu bɛ ka cɛ in tɔgɔ, n ko Mayiga bɛ ɲini ka, n ko n k'a bɛ ɲini ka kasi Dawudu nɔfɛ, ne m'o fɔ aw ɲɛna o yɔrɔ in na. N ko Mayiga bɛ yɔrɔ min na, n k'ala tɛ ka se ka sunɔgɔ, ne m'o fɔ aw ye nin yɔrɔ la, yan'a ka bɔ ka nin fɔ. Hali Ala na kira cɛ, ne m'o fɔ aw ye yan. N ko quand tu écoutes leur body langage, n ko si tu observes leur langage corporel, n ko tu sais que Mayiga il souffre, ne m'o fɔ aw ɲɛna. Hali Ala na kira cɛ, ne m'o fɔ n ka so kɔnɔ yan. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc Maïga yira k'a fɔ k'u kɛlen ka mɔgɔw ta ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ, u nana ye k'a fɔ le ministre de l'économie, et u nana ye k'a fɔ u kɛlen ka mɔgɔw ta ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ, u nana ye k'a fɔ le ministre de l'administration territoriale de la décentralisation a passé des marchés et sous le sceau ko maa min tun bɛ Maïga nɔ la. Mami Koumé Maïga nɔ la, il a violé les droits du Mali. A ye sonyali de kɛ, a ye Mali ka sariya sɔsɔ. A y'a lajɛ a ye mun kɛ dɛ. Maïga ka kuma de don, n b'a kalan o ye, n b'a décortiquer. A y'i kanto. Le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a passé le marché sous le sceau de l'intérêt essentiel de l'État, sans requérir l'autorisation préalable du Premier ministre. Eh, Allah. Mami Koumé Maïga nɔ la, Mami Koumé Maïga nɔ la 2018. A ye Mali ka contrat ta ni k'a di Faransi compagnie ma. A mi hali sara Mali Premier ministre la. Ayi, a ma kuma mɛn dɛ. contrat e ne ka papier an ka identification an ka jamana kunkanko bɛɛ a ko ko président tɛ yen k'a mago tɛ président na ko ministre ko ko ministre ka bɔ ale da la e o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ hali bi o e ne ye kuma mɛn ne y'a mɛn ko k'i bɛ taa Mali baarakɛyɔrɔ dɔw la k'u b'a f'i ɲɛna ko i jɔ n ka tila dumuni na e an bɛna repos ta an ma kɔnɔ n'an tilala ko n'i k'u ma ko e bɛ baarayɔrɔ la e ne nana ka baara kɛ ko e ko mɔgɔ m'i ja ko yɔrɔ min ja ko taa fo yen ko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen ko yɔrɔ min ja k'i ka taa fo yen. Bon n'i ye baarakɛla ye ka nin fɔ dɔrɔn o kɔrɔ k'a b'a dɔn k'a ka patron ye zo ye parce que ni baarakɛla tigɛra ka patron na dɔrɔn a bɛ kuma tan de. Je mets quiconque au défi. Quand les employés n'ont plus de respect envers leur patron et si quand le patron n'est pas digne, quand le patron est corrompu, c'est comme ça les employés parlent au client qui doit servir. Allez, puis Mali kɔnɔ i bɛ taa baarayɔrɔ dɔw la pour que u ka yuruguyurugu kɛ u b'a fɔ k'i k'i jɔ fɔlɔ. Ni i b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛ de bɛ yen u b'a fɔ k'i k'i jɔ fɔlɔ. N'i ko k'i bɛ t'i kangari da u b'a fɔ ko yɔrɔ min diya k'i ka taa fo yen ko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen. O de la ne bɛ to k'a fɔ a ɲɛna n ko Asimi de kɛlen bɛ k'a ja u la. Walahi bilahi lezi Asimi ɲɔgɔn ala Asimi ka ɲi wa baarakɛla don mais Asimi kɛlen bɛ k'a ja aw la. Walahi bilahi lezi Asimi kɛlen bɛ k'a ja aw la. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Wa nin bɛɛ bɛ ban ne nin ma ban ne tɛ halala ye. Parce qu'an se ka to tan on peut pas rester comme ça. Donc ministre contour de filɛ nin ye k'a fɔ ka sariya ta ka contrat signé sans parler au premier ministre du Mali, sans parler au président de la République du Mali. A kelen ani Ala kelen. Alors que ni sariya sugu bɛ ta non seulement i bɛ ministre état b'a ta n'a y'a ta a bɛ sigi ministre kɔrɔ n'ale ministre kumana ani ministre des finances bɛ kuma parce qu'on parle de quelque chose de finance wari de bɛ bɔ jamana bɛna wari de di o fɛnɛ kɔfɛ a bɛ taa sigi conseil des ministres là avec le président de la République et on va voter et on met l'argent en disponibilité pour signer le contrat. Ça n'a pas été fait. A ma kɛ. Ah ba Maliba Mali ka di sa la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Ouais, sisan pourquoi il y a 300 partis politiques? Ce n'est pas pour servir le pays. Les 300 partis politiques, un parti qui m'a mis bien, on m'a d'abord jamana servi comment? Ni jamana servi le nous, parti politique était fait flaquant. À Tchalimba, ça va, Ben Alamakrati. Si l'ambition c'est de servir son pays, si l'ambition c'est de faire quelque chose, même si on ne te paye pas souvent, ça n'allait pas dépasser 3 partis politiques. Ni parti politique sikune, ka jamana jɔ. Ni parti politique sikune, ka kɛlɛya. Ni parti politique sikune, jamana ka taa ɲɛ. Wallahi billahi lezi a tɛ kɛ 300 ye. Et a bɛ komi ici je me profite parce que n'i bolo ɲɛsin mɔgɔw ma bolodenko naani bɛ ɲɛsin yɛrɛ de ma. A bɛ komi kɔsa in na ne ko denmisɛnninw ma n k'an ka fara ɲɔgɔn kan. N'an ka fara ɲɔgɔn kan anw minnu bɛ ka chronique kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan. O la ni sujet baw bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛɛ bɛ jɛ ka kuma ɲɔgɔn kan an bɛ topic di an bɛ brainstorm kɛ an ka groupe WhatsApp kɔnɔna la mais an bɛɛ bɛ bɔ ka kuma kan don kelen. N ko n'o kɛra an bɛ bonya jamanadenw fɛ n'o kɛra an bɛ bonya jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n k'an ka kɛ. Ne ye Mali denmisɛnninw wele u ko ne ma ko Dante k'e ka ko n'an ka kow kɛcogo tɛ kelen ye quoi. Ne ko tuma an bɛɛ tɛ ka Mali kelen supporter yan. Ko non non ko Dante ko a faamuyara ko sisan an b'i bonya mais sɛbɛ la e ka Mali ko ka bon cogo min na an caman ta tɛ ten cogo la c'est-à-dire avec tout le respect mais i ka idée in ka ɲi. Et je suis d'accord avec toi, mais vraiment, ni nana doit la samina tigɛ ɲɔgɔn na. Mɔgɔ dama min y'o fɔ ne y'a jama la a ka ca. Donc kɔsa in na Seydou ye u fara ɲɔgɔn kan, mais moi je ne vois pas des actes. Je ne vois pas des actes. Il faut qu'on pose des actes. Et moi je suis disponible pour vous aider sur ça. Il faut que n'an bɛɛ ka vision de kɛ jamana in jɔ. N'an bɛɛ ka vision de kɛ jamana in taa ɲɛ. Il y a rien qui ne doit nous empêcher pour ne pas être ensemble. Et je dis ensemble concrètement, intentionnellement. Rien ne doit nous empêcher. On doit mettre les différences à côté et regarder le sursaut d'État en termes de communication. Mais massa mi ala ye an tɛ ka se k'o kɛ o. Bon, o bɛ cogo min na dɛ, Mali parti politique fana bɛ ten de. Il n'y a pas de différence. A bɛ domaine bɛɛ de la. Sinon ni bɛɛ ka objectif ye kelen ye, parti politique man ka sɛbɛn 3 kan o. Wa ni parti politique ye 3 ye, bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ jamana la. Mais ça ne peut pas être le niyɔrɔ pour voler. Ça va être votre niyɔrɔ pour servir. A bɛ k'i niyɔrɔ de ka jamana servir, mais tɛ k'i niyɔrɔ ka jamana suɲɛ. Si tu veux t'enrichir, i bɛ business de dayɛlɛ. Ni wari ka di ye, i bɛ business dayɛlɛ. I bɛ mobili ko yɔrɔ dayɛlɛ. I bɛ mécanicien yɔrɔ dayɛlɛ. Bɛɛ ka moto bɛ bɛɛ bolo Mali la. N'i bɛ mécanicien kɛ Mali la, i bɛ kɛ waritigi ye parce que bɛɛ mago bɛ ka ka moto dilan. N'i bɛ mécanicien yɔrɔ dayɛlɛ Mali la, i bɛ kɛ waritigi ye parce que mobili bɛ bɛɛ bolo, a bɛ bɛɛ ta bɛ tiɲɛ. Il faut rentrer dans un domaine d'où il y a le supply et demande. Mali kɔnɔ sɛnɛ bɛ na, sɛnɛ bɛɛ bɛ dumuni kɛ ni dugu jɛra. Foronto bɛ kɛ bɛɛ ka na la Mali kɔnɔ, foronto sɛnɛ. Foronto bɛ kɛ bɛɛ ka na la, gɔyɔ bɛ kɛ bɛɛ ka na la, gɔyɔ sɛnɛ. Tomati bɛ kɛ bɛɛ ka na la, tomati sɛnɛ. Tiga kɛ bɛɛ ka na la, tiga saga bɛ tiga dun, tiga bulu dun. Adamaden bɛ tiga kɛ tiga kɛnɛ ye, tiga dɛgɛ ye. Fɛn dɔ sɛnɛ, il faut travailler si tu veux devenir riche. Il faut faire des business, mais i bɛ se ka gouvernement servir ka business kɛ. Tu peux faire les deux. Mais il faut travailler. Il n'y a pas d'autre manière devenir riche sans travailler. Fo n'a sɔrɔ n'i fa ye baara kɛ, o sara k'a to i kɔfɛ. C'est la seule raison, hein. Sinon tu vas te yen. Ou bien n'i taara i yɛrɛ feere k'i danbe feere. C'est comme ça. O dun tɛ waritigiya ye. Parce que n'i danbe feere ka wari sɔrɔ, don min na n'i se k'o kɛ, i bɛ wari sɔrɔ cogo jumɛn? A bɛ hakɛ to, i n'a fɔ ko musomanin minnu bɛ t'u yɛrɛ feere Dubaï, ou bien cɛmanin minnu bɛ t'u yɛrɛ feere Dubaï. Et don min na n'i t'i yɛrɛ feere, est-ce que i bɛ se ka wari sɔrɔ? I t'i yɛrɛ sɔrɔ, i tɛ wari sɔrɔ tuguni. Donc waritigiya secret foyi t'a la ni nin tɛ. I bɛ dumuni dɔ de lajɛ, dumuni min mɔgɔ mago b'a la, o mɔgɔ fitinin, i b'i jija k'i fasa fili o niveau la. N'i fasa fili o niveau la, i garijɛgɛ ye mun ye, i b'o sɔrɔ. N'o kɛra k'i to ka gouvernement fana servi, o fana wari bɛ d'i ma. Donc tu n'as pas à voler. Tu n'as pas à voler pour vivre une belle vie. I mago tɛ ka mɔgɔ ka nafolo suɲɛ ka vie ka ɲa. Tu n'as pas besoin. I b'i ka vie bɛɛ i yɛrɛ de ma. N'i ka vie bɛɛ i yɛrɛ ma, k'i ka balo bɛɛ i yɛrɛ ma, est-ce que ka taa mobili san 80 millions ka tila k'i jɔ ko toi tu veux devenir riche, o bɛ kɛ cogo jumɛn? Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ, an ka président bɛ ka bâche boli, an ka ministre bɛ bâche kɔnɔna la. Mais masa min Ala ye, mɔgɔ minnu b'u dugu ma, parce que i b'a dɔn ne y'a fɔ a ye, n ko ne bɛ Mali kɔnɔ ne fɔ ko gabakuru, aw ka carré kɔnɔna gabakuru n'i tɔlɔla la ne dante de don, i ye faamuya? I bɛ masa min Ala ye, mɔgɔ dɔw bɛ jamana kɔnɔna la, olu bɛ mobili min kɔnɔ, hali président yɛrɛ t'o kɔnɔna la. Président dun sara wari ka ca n'o ta ye. Président bɛ 4 millions de kɛ kalo kalo. Mɔgɔ minnu sara wari tɛ 4 millions bɔ, olu bɛ ka mobili boli Mali kɔnɔ 80 millions, 100 millions. E bɛ mun de kɛ 80 millions, 100 millions na? E sara wari t'ale million kelen bɔ. Bon, ni sara wari yɛrɛ b'o bɔ, e b'o wari bɔ min? O tuma i fa de sara ka wari to i kɔ wa? Ou bien i dɔgɔmuso kamalen dɔ de bɛ yen, n ka cɛ, o bɛ wari fɔɔnɔ n'a wulila ka bɔ sunɔgɔ la, o de y'a san ka d'i ma. Ça, c'est des choses qu'on doit adresser si on veut vraiment construire notre pays. Donc, o de bɛ mɔgɔ bila nin na, o de ye ministre bila nin na, parce que a bɛ se ka jamana suɲɛ, a ka mode de vie bɛ ye, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile, mɔgɔ t'a ɲininka, monsieur le ministre, comment toi tu as pu construire une maison de 300 millions? Où tu as eu l'argent? Monsieur le ministre, comment tu as pu payer une voiture de 80 millions? Comment tu as pu payer une voiture de 100 millions? On ne fait pas des audits. Avec comme un pompier, ni tasma jeni damne, n'a qui pompier bina. On fait l'audit après que le ministre territorial n'est plus présent. Quel est l'objectif de cet audit et de cet audit? Ça n'a pas, ce n'est pas de sens. Tu as déjà craché sur moi. Il a dit tout en bon. Donc, audit kɛra de sisan, Abdoulaye Maïga, son excellence, ale de ye audit kɛ. Audit kɛra après 2018, o y'a sɔrɔ Abdoulaye Maïga yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ kɛ ministre d'État ye. Masa min Ala y'a yira la k'a fɔ ko ministre d'État min tun bɛ yen, i ye faamu, ale de ye nin kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Et la saisine de vérification générale du Mali, i ye faamu, a kɛlen ka audit kɛ, a yira la k'a fɔ le ministre de l'économie et le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a passé l'autorisation préalable du premier ministre. Donc, a ma mɔgɔ si ɲininka, a y'i pan premier ministre kunna, k'i pan président kunna, ni ka jamana contrat ta secret d'État, jamanadenw ka identification, jamanadenw ka tɔgɔ n'u jamu, jamanadenw ka carte biométrique, ni k'a ta ka di compagnie ma, a kelen ni Ala kelen, solennellement ka ta ka di ADEMIA ma. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile, wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fɔ kɔ. Président tɛ yen, premier ministre tɛ yen, ale bɛ mun y'a diya a b'o de kɛ. A kelen contrat signé. Donc ne b'aw ɲininka sisan o, n'o o minɛla k'a bila kaso la o, donc n'a ye wari sara a kan ka bila. Vraiment mɔgɔ fa tɔgɔ fɔ, ma mɔgɔ ba tɔgɔ fɔ dɛ. Ne ko mɔgɔ min ye nin kɛ sisan o, n'o minɛla ka bila kaso la o, n'a ye wari sara o, a kan ka bila. Donc moi, je continue avec mon analyse. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Amadaouma, à Koko Odikele, le ministre de l'économie et des finances a irrégulièrement autorisé une entente directe pour conclure le marché sous le sceau des intérêts essentiels de l'État. Eh, Alanakara. Donc, Mali kono, ministre de l'économie Mkumbe, nous eh Boubou eh Tchemin Boula, Mumboula Katra et Douina et Mumboula Katra Niger, Boubou, Boubou Cissé. Donc Boubou Cissé, moi moi ministre de l'Atma, attirer Mouneke, attirer au ministre de ni et ministre de l'État, ou fla de Bandiake, deux personnes a pris le pays en otage. Donc l'ancien ministre de l'économie du Mali a signé le contrat sans même parler du président. Donc Ouflaï Jamanaka Waro, il a débloqué. Des vrais bandits, c'est pas la personne qui vole votre Jakarta. Ayez partagé, ayez partagé. Ni baron nous mandaoué parce que vive vive, il bombe tiré, il a tiré Francis Boraka Binet au baro de Kadoy, alors que ni n'est baroui, ni n'est baroui. Voilà ce que vous. Alors qu'on a mis la main. Ni ne break news yere. Discours nous kalan on est na hôtel. Ni ni voilà votre affaire d'État. Ni na quoi jamana problème. Ni ne break news te Mali kono ka tɛmɛ nin kan. Ne de y'a fɔ n ko baton cili bɔlen a la n'o ye kasara ye. Nin ye good news de ye, nin ye nouvelle duman ye, nin ye nouvelle goman ye. Mais nin ye nouvelle duman de ye parce que nin kɔfɛ sisan aw tɛna aw jɔ k'a fɔ ka t'aw da don jamana ko la. N ko la n ko Abdoulaye Maïga ma deli ka ko ɲuman kɛ depuis a kɛra ministre ka tɛmɛ nin kan. Wallahi billahi lezi. Il a fessé sa population. C'est un homme humble, ce jeune homme. Wallahi ala ka shimaya. Je vois pourquoi Assimi lui admire autant. Ne m'a commandé ma cacher quoi. Ne me cacher une cause quoi. Parce que Mali ka se niveau ma ma famille quoi. Mali ka se niveau ma ka famille quoi. Ah c'est la famille. Ouais, je veux même pas ka famille. Mais c'est de la honte. Mon la bon goût. On ne peut pas expliquer ça. On ne peut pas expliquer ça. Nul ne sait au Mali ni Erina à Benara na quartier. On a identifié au temps de l'identification. On a information bébé Francis. En 2023, Mali ministre de l'économie, non, Boubou Cissé, si le mot me perd, si j'ai un calcul ma fille. En 2018, moi, je suis ministre de l'économie à la Mali là. On est ministre de territorial. On est fla de flenier, contrat signé, ni Ademia ni Nyonche, ka jamana ka nafolo ta, ka jamana ka information ta, ni nga di Francima, herbe chi, herbe clé, ali président à Kalama. Le président de la République du Mali n'était même pas au courant. A koko uboro fene kololo kalama. Ubora kololo wore kalama. Le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation et le ministre de l'économie et des finances ont signé le marché sous le sceau des intérêts essentiels de l'État sans avoir l'autorisation du Premier ministre. Donc, oui, jamana ka nyamoria, jamana ka intérêt, oui, a bêta, ka dit vraiment, ka dit compagnie fitin doma, ou mali kuma Premier ministre fait, Django, Massami Alaye, ka kuma président RFA. Donc, on est pas au niveau malien. Et ni ala na quartier, ame Assimi to akataka mo wala kisigi. Ame Assimi to akataka. Parce qu'il faut pas oublier, sans Assimi Goïta et Choguel Kokalla Maïga, Maïga te boka ni kuma fo han. Olu de autorisation d'ama, akaboka kuma. Assimi ma fo ya ko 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 do be, ko na le bora ka fo nyana. Ko jamana dum be funteni. Assimi ma fo, ama fo parler kono. Abolo kono be ka Assimi supporter un confrère. Je crois à cet homme. Ne m'a fait Mali béré. Ne ko ne Dante Dalembe Assimi Goïta là. Moi je crois à Assimi Goïta. Et Assimi a besoin de l'aide. On doit aider Assimi Goïta. N'an ma jamana in minɛ ka ɲɛ maliyɛnw, an bɛɛ de nɔ don. Il faut k'a ka fara ka bolo ɲɛsin mɔgɔw ma han. An bɛɛ de nɔ don. Nin kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna. On n'avait pas l'accès à l'information. A bɛ bɔ mɔgɔ fasadaw de la. Il faut prendre les gens avec leurs valeurs. C'est comme ça les grands hommes vivent. Jamana ba minnu, aw mana fɔ ko Qatar, mɔgɔ tɛ wari suɲɛ Qatar o. Aw mana fɔ ko Dubaï, mɔgɔ tɛ wari suɲɛ Dubaï o. Aw mana fɔ ko Amérique, mɔgɔ de bɛ fari b'i la kɛ Amérique ka wari suɲɛ, fari b'i la. Il faut essayer voir. A bɛna ye Américains bɛ taa ni Zelensky ye kaso yɛrɛ la. Donc n'an ko an bɛ fɛ ka kɛ jamanaba ye, an bɛ an ka fugulankɔrɔ in, an b'o de bɔ. An bɛ fugulankɔrɔ ta, an b'a don an kun na. Et on fait des choses comme les grands pays le font. An tagatɔ la, an bɛ talon talon, an bɛ bɔ ka bin, mais an tɛ to duguma, an bɛ wuli, an b'an fari furan. On devient doué en ayant. A bɛ kɛ ten de. N bɛ to ka exemple dɔ d'aw ma Amérique kan. Amérique, ne ko ma n ko Américain ka bana min ye Américain faga ka tɛmɛ bana bɛɛ kan, ɲindimi. Hali Américain kun t'a dɔn, o de la Américain bɔra ni bɔrɔsi ye. O de la Américain tɛ da ko ɲinko kɛ kulonkɛ ye quoi. K'a yira aw la k'a fɔ ko Amérique bɔra yɔrɔ min na ka se yɔrɔ min na quoi. Dugu min na ni diɲɛ bɛɛ bɛ na, u ma fɛn min y'u tɔɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan, ka se k'u ɲin ko k'a jɛ dɔrɔn. Ɲindimi ni Américain tila bɛɛ faga à l'époque. Mais u y'o o solution sɔrɔ fo bi, a bɛ fɔ de ko Amérique ko mɔgɔ bɛ sa k'i ɲin to i da kɔnɔ. K'a yira la k'a fɔ ko jamana bɛɛ bɛ, i bɛ talon talon, i bɛ bɔ ka bin, i b'i ka erreur ye, i b'i fari furan, et tu vas, et tu t'en vas. Donc Mali filɛ nin ye, nin de kɛra an ka jamana la. Donc Mali kɔnɔ vidéoman minnu bɛ to k'u jɔ ko ko mɔgɔ min y'an ka wari suɲɛ, a y'a f'u ye u ka na ni wari ye, an mago tɛ mɔgɔ ko la, an mago b'an ka wariw de la. Ne ko aw ma, n bɛ segin kuma in kan. Maliyɛnw, kuma in ka gɛlɛn, a bɛ mɔgɔ caman t'a faamuya. Le Mali ne manque pas d'argent. Wari ko tɛ Mali la. Wari ko tɛ Mali la. Foyi tɛ Mali kɔnɔ ni wari tɛ. A bɛ dépend i bɛ wari kɛ fɛn min de ye. Wari ye mun de ye bolo? Wari mugu in de don wa? Donc n'o i bolo ko de ye wari ye, o tɛ wari ye. Wari mugu ye mun de ye? Hadamaden fɔlɔ de ye wari ye. Maliyɛn den bɛ Mali fɛ. Maliyɛn denw, an ka génération, an ka génération, an n'an dɔgɔninw, anw tɛ Mali tɔnɔmada foyi si. Parce que anw de ye kɔlɔlɔ sɔrɔ. Anw de bɔra an faw kɔrɔ ka bɔ an baw kɔrɔ. Anw de b'an kunfɛ. An b'a dɔn jamana min b'an bolo. Anw nalen Amérique, anw nalen Faransi, an taalen Chine, an taalen Japon, an taalen Italie. An y'a ye mɔgɔw ye, an y'a ye girin t'u kunna. An ye mɔgɔw ye, an ye u tɛ sunɔgɔ u ɲɛkili sanfɛ. An ye mɔgɔw ye u tɛ tɔgɔma u bolo naani kan, u bolo fila n'u sen kan. An ye mɔgɔw ye sama dansiw tɛ. An y'a ye k'a fɔ ko ja mɔgɔninfin, ni fɛn min i bɛ sara mun na, n'i contacté n'i sara wari ye, i bɛ taa ɲɛ. An y'a ye k'a fɔ n'i ka jamana kanu, i ka jamana bɛ taa ɲɛ. An y'a ye k'a fɔ n'i ye baara kɛ, i bɛ réussir. An b'o kɛlɛ de la. Si c'était impossible, an t'an sigi yan ka ɲɔgɔn ka temps perdu. Donc ne balimakɛbagaw, nin yɔrɔ in na an bɛ Assimi Goïta de fo. Le fait qu'il a donné l'autorisation à son excellence Maïga et avec Choguel Kokalla Maïga, u ka bɔ ka kuma jamanadenw fɛ ne ni kɔlɔlɔ kan. Nin yɔrɔ in na dɔw b'u jɔ k'a fɔ ko ah u bɛ fɛ ka élection par eh o tɛ. Assimi ma na ni Assimi ma élection kɛ ka sigi o. Donc mɔgɔ min y'i sigi ni fanga ye, a bɛ se ka bɔ sini sɔgɔma bɛɛ k'o fanga kelen fɔ ko n tɛ taa yɔrɔ si, yɛrɛ bɛ si yɛrɛ bɛ tile, i bɛ mun de kɛ? I b'i fa bila ka taa nɔfɛ yan. Donc o tɛ. C'est un patriote. Parce que n'ale ye élection kɛ nin kan sisan, nin nɔgɔlen, o la ne y'a fɔ n ko ni élection tɛ kɛ u ka bɔ k'a kun fɔ an ɲɛna. Ne ye nin kɛlɛ kɛ yan o. Ne ye nin fɔ yan o. N ko mun ni élection tɛ se ka kɛ u ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna. N ko on peut pas seulement ka bɔ ka nin, mais nin mun fɔlɔ nin ye, nin bɛ mɔgɔ hakili ma sɔn. Nous sommes pas des bêtes. An tɛ naloma ye o. Nous sommes des intellectuels réunis. Donc, mɔgɔ minnu tun bɛ k'u jɔ ko parce que an bɛ kɛlɛ la ko élection tɛ se ka kɛ. Bon, a y'a ye k'a ka argument, ce n'était pas du tout soutenable. O la ne b'a fɔ ɲɛna n ko mɔgɔ n'i tɛ domaine min dɔn quoi, il faut sortir dans l'émotion. Kɛlɛ ye si baara de ye. Kɛlɛ tɛ ban. Plus le Mali va s'enrichir, plus Mali ka kɛlɛ tɔ bɛ caya. O de la Amérique kelen bɛ k'a ka base militaire sigi diɲɛ fan bɛɛ pour garder l'Amérique. O de la Russie la kelen bɛ k'i janto diɲɛ bɛɛ la pour garder leur pays, parce que nafolo b'u ka jamana kɔnɔ. Ni nafolo b'i ka jamana kɔnɔ, i ka kɛlɛ tɔ de bɛ caya, mais wari bɛ k'i bolo ka kɛlɛ kɛ. Kɛlɛ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, o kɔrɔ tɛ ko élection tɛ kɛ. Élection ni kɛlɛ n'a rien à voir, parce que kɛlɛ, mɔgɔ tɛ kɛlɛ ban don dɔn. Mais fɛn min na élection tɛ se ka kɛ, nin y'o n'a ɲɔgɔnnaw de ye. O de la on demandait, nous qui sommes Qui an minnu tɛ fɛ an tɔgɔ ka kɛ mana an tɔgɔ ka kɛ mana ko la an y'a fɔ yan n ko kɛlɛ tɛ se ka kɛ excuse ne ye téléphone bila malien dɔw ko ne ma non Dante mɔgɔ bɛ to guerre la non guerre ni kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn guerre ni vote tɛ ɲɔgɔn sira la kɛlɛ min juguyara ni diɲɛ kɛlɛ bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma ko civil war of the United States of America. Amérique ye guerre civile de kɛ Amérique yan farafinw o ni majorité minorité o ni tubabuw u ye ɲɔgɔn faga Amérique yan. Il y a eu plus de 60 000 morts. Amérique y'i to o kɛlɛ la ka élection k'u ka jamana kɔnɔ ka président sigi. Donc c'est très très important an ka dɔn k'a fɔ ko président b'an bolo c'est un homme conscient. I ye faamuya? Il faut qu'on soit dans l'émotion. Voilà la raison dont élection tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ nin heure in na et ça a tout à fait du sens. Parce que jamana tɛ yen o. Jamana tɛ en termes de numérique. En termes numérique, jamana de bɛ yen wa. Aw bolo ko marifa ci in de don a ka jugu n'o ye o. Nka cɛ ni Faransi ko k'e ye mɔgɔ 10 de ye, i ye mɔgɔ 10 de ye. Ni Faransi ko k'i ye mɔgɔ 100 ye, i ye mɔgɔ 100 ye. Ni Faransi ko ko Mali ye miliyɔn mɔgɔ miliyɔn mɔgɔ miliyɔn 60 ye, mɔgɔ 60 mɔgɔ 60 mɔgɔ miliyɔn. Mɔgɔ 60 de don. Tout ce que France dit, c'est ça. Ils ont ko passe code de b'u bolo quoi, numéro code de b'u bolo, ko ko tɛ code di, ko t'a di. Donc on va aller. Donc Ala ye président ɲuman d'an ma. Il faut que an ka bɔ ka mɔgɔw sensibiliser. An k'an da don kuma ɲɛnamaw la. An ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna jamana in jɔ an nɔ la n'an yɛrɛ tɛ. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc sisan, mɔgɔ minnu ye nin k'an ka jamana la, donc Ala ka to ka ye. Mais a b'a ka Ala kama aw teliya quoi parce que aw bɛ mɛn mɔgɔw minɛli la tellement f'u bɛ boli. Zon bɛ ye ka zon yɔrɔ dɔn ka tila ka ko on va fo zon bɛ boli zon yɛrɛ bɛ taga zon yɛrɛ bɛ taga zon bɛ boli ka sɔrɔ n ka cɛ ka sɔrɔ an ma taa zon yɛrɛ nɔfɛ i y'a faamuya. Donc ne taara tuma dɔ la an ka ministre an ka jamana u bɛ mun makɔnɔ walasa zon ka minɛ i y'a faamuya i bɛ zon minɛ rapidement parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko zon de don. Donc nin ye ministre kumakan nin ye, il a très bien parlé, il nous a donné des informations très très colossantes a ye kuma minnu fɔ an ɲɛna i y'a faamu. Donc, avec moi, nous faisons, c'est très très important. C'est-à-dire, c'est des choses vraiment et qu'on doit vraiment. Après, après constatation de ces irrégularités, le vérificateur général du Mali a transmis le dossier au pôle économique et financier. Donc, qu'on est clé, vérificateur général, et ko ɲɛɲini a ye information ta k'a di pôle économie mɔgɔw ma komi n y'a fɔ aw ye cogo min na ni fɛn sera yen n ka cɛ i bɛ mun kɛ a bɛ f'u ma i bɛ nɔnsi dɔn wa nɔnsi kɛ olu bɛ bouger tan de i bɛ mun kalama zon bɛ boli i bɛ mun kalama zon bɛ boli. Donc an bɛ sɔn ka pôle économique di Touré fɛnɛ ma parce que Touré ka teli quoi, Touré il est très vite. An bɛ sɔn ka an ka taa ni Touré ye pôle économique la quoi parce que a b'a dɔn Touré a ye cybercriminalité yɔrɔ in a y'o yɔrɔ nettoyer fani banni kɔni ne ka to ka cɛkura in ma dɛ cɛkura in ka ko ale ka ko c'est il faut parce que a kelen bɛ ka kumakɛlaw ni mɔgɔ minnu tɛ kuma a kelen bɛ ka bɛɛ gosi bere kelen na c'est à dire il faut k'an k'o ko ɲɛnabɔ cogo sugu dɔ la mais Touré kɔni mɔgɔ kɔni tɛ fani banni kɛ bɔlɔlɔ kan aa ne bolo an kan ka pôle économique an ka a yɔrɔ kalifa Touré la quoi et je crois que n'a ye pôle économique fara Touré la a bɛ se ka ale ka teli quoi Touré ka teli ni Touré ye Mali fani banni ni Ala cɛ a y'a réglé au bout de 6 mois a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna kalo 3 6 mois. Ah, Touré Mandjimouri. Non, mais moi, mes petits, là, il a. Moi, je suis Drissa. Touré, Fanny Banini, n'a a réglé au bout de 6 mois. Il était marché Fanny Banina, Mali kɔnɔ tuguni. Hali minnu bɛ kɔfɛ olu ye fani ba dabila. A bɛ pôle économique di, a bɛ pôle économique di Touré ma sisan. Et il est déjà, c'est un homme de droit. Et et c'est la même chose, c'est les investigations. Touré bɛ pôle économique ni Touré ma, n'a ye pôle économique di Touré ma, n'a ma sɔli ni sɔli ma dabila Mali kɔnɔ, n'i ye Dantelaka den yɔrɔ o yɔrɔ i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ. À la place de Assimi Goïta, moi je vais donner la branche de pôle économique à Touré. Je donnerai à ce jeune homme. Et voilà, aw bɛ ka ɲina fɛn dɔ de kɔ quoi, Maliyɛnw. Tuma dɔ ne n'anw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu quoi. Ni aw bɛ ka ɲina, ne fitinama Mali la, balontanko fa de tun bɛ ne la quoi. N bɛ exemple d'aw ma quoi. Balontanko fa de tun bɛ ne la quoi. I y'a faamuya, balontan de tun ka di ne ye. Ne sen bɛɛ ye jeli. Wolofokaw ɲininka, ni tun ma lajɛ balontan na, kɛlɛ de tun bɛ kɛ quoi. Ça ni ne ma jouer dɔrɔn, kɛlɛ de bɛ yen quoi. Voilà, ni ne tɛ la jouer dɔrɔn, kɛlɛ de bɛ yen. Bɛɛ b'i tɛ ji dɔ di yan. Ne ma jouer dɔrɔn, kɛlɛ de bɛ yen. Jumɛn? Ok, i dan tɛ. Ji dɔ di yan k'a minɛ. Non, ma yɛlɛ fɔlɔ. Eh, donc ka ne to denmisɛnninya la, balontan de tun ka di ne ye quoi, balontan quoi. I ye faamuya. N bɛna scénario dɔ de fɔ aw ye quoi. C'est pour aider Assimi Goïta très stratégiquement. Parce que ne b'a dɔn Mali bɛ jɔ quoi. Ni lettre ninnu b'a, i b'a dɔn ko nin lettre de b'a yira n na ko Mali bɛ jɔ wa. Aw tɛ k'a faamuya quoi. Il faut prendre les hommes, les gens pour leur valeur. Et mɔgɔ min bɛ bɔ ka nin kuma sugu fɔ jamana ye, e ni Ala cɛ olu bɛ se jamana na ka tiɲɛ u ɲɛna. U tɛ sɔn. Mais i jɔ n ka exemple dɔ di Assimi ma quoi. Pour que k'a dɛmɛ dɔɔni, a ka se k'a ka talent relocaliser quoi. Il faut que Assimi relocate ses talents. C'est très très important parce que ne b'a k'a jateminɛ. Talent baden bɛ Assimi bolo, mais tuma dɔw la, il sait pas souvent, avec tout le respect, il a des problèmes de mettre les talents à la place dont il faut. Je vais clarifier mon point. Ne fitinama, quand ne to wolofobugu, o ni jikɔrɔni, balontan de kun ka di ne ye. Ni bɛ fɛ ne ka kɛlɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ balontan yɔrɔ de la. Balontan kun ka di ne ye, wa n bɛ se balontan na, wa dusu bɛ n kɔnɔ. Mais a b'a dɔn quartier kɔnɔna la, u bɛ ni parce que kɔrɔkɛ kun tɛ ne bolo. I y'a faamu, ne kɔrɔkɛ o ye papu ye, bon ale tun bɛ kɛ Gawo ni Moti ninnu de la. Donc ne kelen pe de tun bɛ yen. I y'a faamu, donc dɔgɔninw bɛ ne bolo. Donc ne ka tɛ komi ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ carré kɔnɔ ni ani entraîneur ka di ou bien kuma, donc u tun bɛ to ka jɔnmaya kɛ n na, u tɛna jouer quoi. U tɛna jouer. Mais sanu dɔgɔninw ye balontan na, u tɛ se ne balontan na, dusu bɛ n kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko match kɔni n'a bɛ bati a kɔni tɛ bɔ Dante la. Mais masa min Ala, u tɛ ne la jouer. Parce que nous, c'est-à-dire carré kɔnɔ politique in ne kun t'o la quoi. Ne furanama ma kɛ politique ko ninnu na. Qu'est-ce qui s'est passé? Ne kelen ka écoute na, j'ai b'a dɔn n ye mun kɛ. À la à bas âge, ne yɛrɛ n ka équipe créée n yɛrɛ Mali kɔnɔ. J'ai créé mon équipe. N ye n ka équipe créée, ne bɛ n ka nin ko in na a mɛnna dɛ. N ye n ka équipe créée n yɛrɛ ye. N ye mun de kɛ? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se balontan na quartier kɔnɔ, n kɔrɔkɛ baw ni fɛnw, n y'u bɛɛ ta n yɛrɛ ye n ka équipe créée. FC Dante. N kɛlen ka équipe créée, mais l'équipe était sélectée par les grands talents de tous les quartiers. Ne de ka équipe la, quartier kɔnɔ, a bɛɛ kun tɛ n ka quartier kɔnɔ mɔgɔ ye. Mɔgɔ mɔgɔ kun bɛ se balontan na quartier kɔnɔ, ne de kun bɛ t'i bɛɛ nɔfɛ ka équipe kelen kelen n'a ye. N'an taara coupe la, an b'a bɛɛ ta. N ye mun de kɛ? J'ai changé de stratégie à bas âge ka compétition kɛ ni n kɔrɔkɛw ye. Komi a ko tɛna jouer, ne yɛrɛ ye équipe sa, ne ye équipe créée yɛrɛ dun. Donc n ye n ka équipe créée yɛrɛ ye. Pour que n nana ni nin point, il faut avoir l'art de créer l'équipe. Quand on a des talents, il faut reconnaître tes talents. Il faut avoir le nœud quand ça vient de tes talents. Et l'exemple, c'est l'EDM. EDM n'a été. Pendant toutes ces années, 2 ans, on vient d'amener la talent qu'il faut pour régler l'affaire. Talent siglé, ablale, elle a sélecté quelqu'un qui elle peut travailler avec. Il faut avoir le nœud d'avoir les talents. Ni on connaît que Touré, c'est un homme qui exécute. Il peut faire une faute Touré, il exécute. Il a qu'à télé, a te quoi faire, a te mɔgɔ ɲɔgɔn na. Et masa bɛ Ala ye yuruku yuruku de y'an ka jamana bana ye. Touré bɛ judiciaire la ka ban. Il faut lui mettre devant à quel pôle économique patron. Il a déjà un département de nettoyé ka ban. Il a déjà nettoyé département de cybercriminalité. A y'o ko k'o jɛ. Touré bɛ yɔrɔ min na bi, a tɛ baara la o. Touré tɛ baara la o. Ne de b'a fɔ a ɲɛna. Touré ne travaille pas. Parce qu'il a Klalao, il a déjà nettoyé son département. Touré is born. En anglais, on va born. Il va born. C'est-à-dire, Touré on lui fait des reports et il s'en aille. Parce qu'il a déjà mis des structures en place. Touré Kolobene là. Touré a déjà mis les structures en place. A bɛ komi n'i ye mobili dilan ka ban k'a bila sira kan, i bɛ essence dɔrɔn de k'a kɔnɔ. Mobili dilanna, a pinɛ ka ɲi, moteur b'a la, a kɛra baara patron y'o de ye o. Un patron a de l'équipe. Dès que tu formes l'équipe et l'équipe fonctionne, tu es à l'aise. Tu fais que des reports. Touré ne fait que des reports à cette heure-ci. Et il a un bilan d'exécutif. Tout le monde le connaît. Il kɛra Touré fɛ o, i kɛra fɛ o, i kun de bolo. An bɛɛ désagré n'a ye yan. Mais i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye Touré kɛ pôle économique ye. Don min na Assimi bɔ k'a fɔ ko Touré, il est le patron de pôle économique. A bɛɛ ni Sumana Ouattara cɛ. O don Mali zon yɛrɛ 75% bɛɛ bɛ sa. Mɔgɔ si tɛ sɔn i ka mɔgɔ dugukolo ko o y'o bannen de ye. C'est fini. Mais mun de bɛ Assimi bali k'o kɛ? Qu'est-ce qui l'empêche? Ne tɛ Mali la. Moi, je suis en train d'observer votre équipe, son excellence. Il faut observer votre équipe. Il faut mettre les talents à la place dont il faut. Touré peut mettre fin dans ces putains d'affaires de corruption au Mali. Je le jure, il le fera. Et on est de fɔlɔ ko yan ko ka cɛ in gɛn, a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, EDM cɛ in. Ne m'a fɔ wa? Ne b'a fɔ don min na, ne ni nin dɔw kɛlɛla. Ne bɛ fɔ don min na ko ka cɛ in gɛn, Traoré. Moi, j'ai reçu des appels. J'ai reçu des appels. Dante, quel est ton problème entre lui? Moi, je n'ai pas de problème. Je veux seulement le courant pour mon pays. Bon, Dante, si tu veux que tu sois en contact avec lui, je vais vous mettre en contact. Je dis, je n'ai pas besoin d'être en contact avec lui. Il m'écoute. Je veux que mon pays ait du courant. On a un problème de leadership. Et s'il y a un problème dans le leadership, on doit faire le changement. Et changement ma kɛ. Muso m'a fɔ président ɲɛna ko n'a ta to a ka baara kɛ, a ka fɔ a ɲɛna a tɛ baara in ta. Nin tɛ a tɛ ka baara kɛ nin ya. A tɛ ka nettoiement kɛ ya. Maliyɛnw tɛ k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni ya. Wa an tɛ dɔɔni dɔɔni fɛ dɛ, an bɛ kurantigɛ banni de fɛ. Wa n b'a dɔn a b'a kɛ. Ça c'est des talents. Donc sisan an b'o la heure min na, bɛɛ kɔni b'a dɔn ko Touré ye banni, maliyɛn tun bɛ banni kɛ bɔlɔlɔ kan, f'i bɛ maloya ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kan. Et Touré a ma kuntigɛli daminɛ sanfɛ. A ma kuntigɛli daminɛ sanfɛ. E bɛ jɔn ka fani banni kɛ bɔlɔlɔ kan tuguni? A tɛ yen. Mɔgɔ minnu b'a kɛ minnu bɛ kɔfɛ, olu kɔni n b'a dɔn olu b'u sa yɔrɔ de la. Ne kɔni t'a dɔn don min na olu bɛna Mali la. Mali kɔni passeport hali olu k'a fili. Mali kɔni passeport olu k'a fili. Parce que n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Assimi ka régime bɛ taa yɔrɔ la, vraiment tu as oublié tout. Parce que régime in bɛ kɛ mun ye, denmisɛnnin fitininw de don. N ka cɛ dɔ b'a ka san 10 kɛ, n'o bɔra yen dɔ wɛrɛ bɛ san 10 wɛrɛ kɛ. Donc régime in tɛ taa yɔrɔ si. Ni Ala yɛrɛ ta bɔra la. Donc mɔgɔ minnu kɔni bɛ ka fani ni bannen k'u bolo ye, e kɔni e ka passeport malien kɔni hali k'a jeni, Mali kɔni tɛ k'e na yɔrɔ ye. Ça nous tous on sait ça. Donc Touré a ka preuve yira, il a été un homme concret, un homme de preuve. Moi je crois qu'il est temps que et le pôle économique du département, certes on bouge, mais c'est trop lent. On doit mettre quelqu'un qui a la taille. Quelqu'un qui a la taille, quelqu'un qui a déjà montré sa capacité. Et ça c'est Touré à l'ère actuelle. Il faut donner département de pôle économique au Touré. Si c'est vrai, si l'économie, la corruption, c'est zéro tolérance au Mali, si c'est vrai, il faut donner à Touré. Parce qu'il a déjà montré ses prix. Ahmed Mala Erimina, Touré n'a pas de boulot à faire. Il a déjà nettoyé son département. Touré veut avoir d'autres challenges. Il faut lui donner un autre challenge, Assimi Goïta. Il faut avoir le nez dans votre équipe. Il faut donner le boulot aux gens qu'il faut et là où il faut. C'est très très important. Et regarde Choguel Kokalla Maïga. Qui peut dire que ce n'est pas un bon premier ministre? Il est à la place qu'il faut. Kasongué a besoin de Touré. Kasongué m'a Touré là, le département là. Touré m'a fait cybercriminalité département là, Touré a nettoyé. Cɛkura in tɛna foyi kɛ Touré ma mun ɲɔgɔnna kɛ. O de la an bɛ ka fɔ cɛkura ɲɛna a ka taa dɔɔni dɔɔni togo sugu dɔ la, parce que a bɛ ka taga cogo min na, c'est a bɛ komi a bɛ fɛ ka don ni fɛn, a bɛ fɛ ka don, a bɛ fɛ ka da kari de ka don. An mago t'o sugu la. An ye Touré ka don, a ma da kari. A donna, il était très concret. A ko mɔgɔ kana fanini kɛ, mɔgɔ kana banini kɛ, a y'o de fɔ. A y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, mɔgɔ mɔgɔ y'a ka baara k'a ye, a y'a bɛɛ minɛ. A ma fɔ ko mɔgɔ kana kuma, a ma baga mɔgɔw ma. Ni Touré ye mɔgɔ mɔgɔ minɛ, bɛɛ tun b'a minɛ kun dɔn. Touré ma mɔgɔ si minɛ, mɔgɔ ka jɔ k'a fɔ e a y'i minɛ mun de la, e an ka taa loi kɔnɔna lajɛ, a ma kɛ. I kɔni bɛ se k'a fɔ ko Touré ko man di ye, mais Touré ma mɔgɔ si minɛ k'i t'a dɔn k'a tigi minɛ la kun min na. Mais cɛkura in nalen filɛ nin ye, ale bɛ ka mɔgɔw minɛ f'i ka taga Google de la, f'i ka Google de kɛ ka dɔn i minɛ la kun min na. An t'o fɛ, on veut pas ça. On veut pas ça. Ne o kuma fɔ depuis don min na Kasungu y'a kuma fɔ. Touré, c'est un exécutif. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye mɔgɔ embauché. N'i ye Touré mɔgɔ n'i ye Touré ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'i hali n'i ye Touré bila bobɔ la a bɛ kɛ premier ye a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. C'est pas pour lui flatter hein. N'a cɛ hali n'i ye Touré bila wulugɛn na mɔgɔ t'a dan wulugɛn na. Touré, c'est la personne. Pour que corruption ka bɔ Mali la, a b'a ka département changer dɔrɔn. Il faut changer. A b'a ka titre dɔrɔn de changer. C'est un homme de droit, il connaît le droit. C'est un homme de loi, il connaît la loi. C'est un homme juridique, il connaît les chemins judiciaires. Pour l'économique, ça fait partie des branches judiciaires. Tout ce qu'il a besoin, c'est des gens qui font des investigations pour lui, et lui, il va regarder les lois, et il prend ses décisions par rapport à la loi. C'est tout. Assimi, il croit qu'il a mais ala n'a kama. Assimi, ala de ne chi ma quoi. Il faut bien. Il faut bien. Ne ça ne tama ne me fait réussir quoi. Ah, tu m'as donné muso de quelqu'un fait quoi. Ben ala kira. Madame ko konga vidéo kɛ konga dabila quoi parce que b'a dɔn dɔw bɛ to ka bɔ ka neni ma foyi k'u la a bɛ digi muso la n ka ma n ko non n k'a kana jɔrɔ quoi n ko ni Ala ye jama ɲɛmɔgɔya d'i ma a bɛɛ nin bɛɛ b'a la quoi n'i ye sen mankan ye mɔgɔ kɔ dɔrɔn i bɛ mɔgɔw ɲɛ de n'i tɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ bɛ kuma i kan. N'i tɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ t'i tɔgɔ fɔ olu ye responsabilité dɔw de ye n'i ye décision ta k'i bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye ça vient avec le prix. N ka cɛ alimamu faw bɛ neni n ka cɛ président fa bɛ neni a ba bɛ neni ne tɛ alimami ye ne tɛ président ye ne ne fa ni ba neni ne bi koya yira Ala la ne kɔni tɛ mɔgɔ fa neni n tɛ mɔgɔ ba neni. Moi j'étais très bien éduqué, je viens d'une famille très très honorable et je vais rendre fier de ma famille et je vais rester sur ça. Mais quand ça vient de mon pays, je vais me battre pour mon pays. N bɛ kɛlɛ n ka jamana nɔfɛ, c'est tout, sans polémique, sans polémique. Et ni président ye kow kɛ n'a ma fɛn ne bɛ n da don a la. Et moi, je n'ai pas de demi-mesure. Tout le monde sait ça. Bien vous donner là. Donc, ni la bralema, qui va, n'était vivi na, bien vous donner toker. Ya fait moi. Président a supporté le Kelembe, n'a pas beaucoup de tiens pour fanga na, kasama fanga droit, né d'enterrer do. Et c'est comme ça que j'ai décidé de la supporter. Donc, même fa kam fodro ni be jama nyamwa la, mo me tout kan wole ko me ka droit kana joru la, abe do kuyi. Ala ka kili mandam bema. Ni te mɔgɔw ɲɛ i tɛ fɛn tɛ f'i ma. Donc ni ɛri in na ne bolo ko taara di pôle économique mɔgɔw ma k'u k'u da don nin ko in na pour que u ka se ka bɔ ni koya la i ye faamuya. Le démarrage sur instruction son excellence colonel Assimi Goïta, président de la transition, démarche administration pour effectuer dans le plus bref délai de basculement de notre base de données sur un autre système qui sera exclusivement contrôlé par le Mali, sans aucun risque de vol de données et de prise d'otages. Donc, attends d'abord, le refus d'engager une procédure de paiement après le ministre de l'économie et des finances pour le paiement de 5 milliards de CFA à la société. Donc, le refus d'engager une procédure, de paiement auprès du ministre de l'économie et des finances pour le paiement comment dirais-je, de 5 milliards. Donc, comme on a essayé qu'à 5 milliards à Irala, c'est-à-dire qu'à dit ministre de l'économie, parce qu'à la fin de journée, malgré que le contrat est faux et c'est falsifié, donc, à côté il y a le ministre de l'économie. Mais il y a Mali, c'est quoi. Le Mali ne peut pas payer cet argent. Pourquoi? L'État ne peut pas payer cet argent. Parce que ce n'est pas légal. L'État ne peut pas payer quelque chose qui est illégal. Alors, comme il y a un CFA quoi. Donc, ce n'est pas illégal. Donc, l'État est avec comme le président est sara quoi. Parce que le président c'est que juru sara juru mi yɛrɛ juru tɛ quoi. C'est-à-dire au terme de l'État, ce n'est pas un crédit parce que crédit n'a pas allé au bout. A ma tɛmɛ procédure fait quoi. Donc au ministre de l'économie ko k'ale t'a sara. Ouais ouais. Ministre de l'économie ko k'a t'a sara Samou k'ale t'a da don nin ko in na. Le refus d'engager une procédure de paiement auprès du ministre de l'économie et des financiers pour le paiement de 5 milliards à la société EDM. Le démarrage sur l'institution de son excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la République. Donc, en un mot, Assimi Kanto Konina, sisan, ko u ka bɔ ni base kura ye, dan tɛ bɛ nin kɛlɛ la, nin y'a san 2 ye. Jamil Bittar ye nin kuma in fɔ yan, k'an yɛrɛ ka bɔ n'an ka base ye, an yɛrɛ k'an ka technologie san. Et tu i b'a dɔn dɛ, et que tu aimes Jamil Bittar ou pas, il faut respecter Jamil Bittar. O ne y'a fɔ a ye, n ko nin problème de b'aw da la. Aw tɛ tiɲɛw di tiɲɛtigiw ma. Aw bɛ to, aw bɛ seli mɔgɔw de kan. Maliens ɲɛ b'aw la. Les Maliens n'ont plus besoin de ça. An ye san 30 de kɛ, an bɛ ka seli mɔgɔw kan. Voilà le résultat. I y'a faamuya? Jamil Bittar ye nin bɛɛ fɔ. Et moi, je vais challenger encore l'État. Il faut essayer de donner la chance à Jamil Bittar. Là, je m'adresse à Maïga. Maïga, son excellence. Il faut essayer d'amener Jamil Bittar sur la table. S'il vous plaît. Le monsieur, c'est un talent. Il dit qu'il y a des solutions. Il peut aider son pays. Pourquoi vous refusez de l'amener sur la table? Il faut lui donner la chance. Donnez-lui la chance. Donc, vraiment, on n'est qu'à plier vers vous. Parce que vraiment, Mali, on a politique, n'est que ni là, quoi. Voilà, ayi sansi d'a ma, n'a tɛ se, an b'a fɔ n'a tɛ se. Mais Jamil Bittar ye nin bɛɛ fɔ. E bɔra ka, a président filɛ ka fɛn fɔ, Jamil ye nin de fɔ. Jamil ko ko Mali mago tɛ k'a ka données di mɔgɔ ma. Mali mago tɛ ka contrat di mɔgɔ ma. Jamil ko ko ale yɛrɛ bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ, an yɛrɛ b'an ka SAFOR san, an yɛrɛ b'an ka programme san, an yɛrɛ b'a garder. Wa État yɛrɛ de bɛ k'a bɛɛ garder. Données min bɛ d'olu ma, o ye k'a se k'a prêter dɔrɔn après les approuves de l'État. Mais wari bɛ to Mali kɔnɔ, mɔgɔw de b'ale bolo baara la, il va embaucher les Maliens. A y'a ko kɛ politique ye, a y'aw munumunu a ko da fɛ, a y'aw pan ka jigin yan, anw tora an jɔyɔrɔ la yan, ne dan tɛ b'o jaba la. Masa min Ala y'a filɛ nin ye. Tout ce que Jamil Bittar a dit, c'est ce que le président de la République du Mali vient de dire en 4e paragraphe. Galon tɛmɛna boli la o. Donc moi je crois que il faut k'a ka dɔn k'a fɔ ko Jamil ye malien den de ye. Mɔgɔ si ni contrat in, mɔgɔ a tɛ mɔgɔ arranger ka tɛmɛ Jamil kan. N ka cɛ vidéoman dɔw bɔra ka kɛ nkalontigɛ ye, ka taga filmeli baw kɛ, aw bɛɛ ma maloya nin. A ma k'aw bɛɛ ɲɛna nin. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko il faut être un homme concret. A ye sabali. A ye sabali, a ka fara ka maliyɛndenw t'aw kunkolo la. A ye sabali, ne b'a dɔn bɛɛ bɛ k'i dahirimɛ ɲini, mais a y'aw dahirimɛ ɲini tiɲɛ kan. Aw dahirimɛ ɲini tiɲɛ kan. N'a ma fɔra k'aw dahirimɛ ɲini nkalon kan, k'a fɔ k'aw bɛ mɔgɔw t'aw kunkolo la, ni tiɲɛ bɔra don min na, vraiment a maloya ka bon dɛ. A maloya ka bon. O don na, cɛ in tɔgɔ, il s'appelle Daoud, a bɔra k'a fɔ ko carte biométrique ɲɛnabɔra. Ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n ko Daoud, n ko n tɛ tɛgɛrɛ foyi f'i kun. Ni an bɛ taga an bɛ se, i ko a ɲɛnabɔra nin y'i siɲɛ sabanan nin ye. N ko donc ne bɛ n sigi k'a lajɛ. Je vais vous regarder, je vais vous prendre à votre palais. A ma ɲɛnabɔ. Donc, Jamil Bittar ye solution fɔ. A y'aw jɔ yan ko, eh non, c'est un politicien. Ne ko, ni Jamil est politicien, an bɛɛ ye politicien. Moi, Assimi, c'est un politicien. Et Maïga, c'est un politique. N ka bɔra ka fɛɛrɛ de d'aw ma sisan. Politique ye fɛɛrɛ de ye o. Maïga bɔra ka kɔlɔlɔ fɔ aw ye, ka fɛɛrɛ fɔ aw ɲɛna. O ye politique de ye o. E aw bɛ baga Jamil ma, politicien de don, a ye nin kɛ. Mais Jamil ye malien de ye, Mali ka d'a ye. Munna aw bɛ, munna malien quoi. A b'a kɛ Ala kama, aw ka ɲɛmɔgɔya dabila quoi. A bɛ asiriya in dabila. Ala tɛ foyi di asiri ma. Wallahi bilahi lezi karamɔgɔ Ayidara ko anw ma. Karamɔgɔ Ayidara, Serifu. Serifukɛ ko ɲɛngo, hasiri ka, ko asiri t'a sago sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli. Serifu b'a fɔ bɛɛ ɲɛna. Ne bɛ Ayidara lamɛn dɛ. Moi, j'écoute très bien Ayidara. Ayidara ka wajulu ka di ne ye. Malgré k'a ka ko dɔw bɛ yen, je ne suis pas d'accord avec ça, mais j'aime Ayidara. I m'a ye, ne y'a lakɔlɔsi, ne ka ko foyi tɛ se Ayidara ma. Ayidara ko ka di ne ye dɛ. Munna Ayidara ko ka di ne ye? Ne bɛ tilen k'a fɔ suna denmisɛnninw na, parce que ne ye suna de ye. Ne bɛ tilen k'a fɔ suna denmisɛnninw na, u ka fara Ayidara la. Munna Ayidara ko ka di ne ye? Ayidara, c'est un homme de succès. Parce que i b'a dɔn, malien tora, n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi. Non, n b'o mot garder n kɔnɔ quoi. Il faut que mɔgɔ ka mɔgɔba dɔw de bɛ yen quoi. Ni Ala y'u lase catégorie dɔw ma quoi, i b'o to minɛn kɔnɔ de quoi. I b'o to minɛn kɔnɔ, i t'o to minɛn kɔnɔ diinɛ kama, i b'o to minɛn kɔnɔ i ka jamana, o n'i ka, o ka mɔgɔbaya yɛrɛ de kama quoi. Ayidara, c'est un homme de succès. I kɛra Ayidara fɛ o, Ayidara, c'est un homme de succès. I ma kɛ Ayidara fɛ o, Ayidara, c'est un homme de succès. Ayidara is the real Mali dream. Ayidara de ye Mali rêve ye. A nana ni garibu bala in Bamakɔ ka kɛ milliardaire ye bɛɛ sigilen ɲɛna. N'i ko k'i t'o bonya, i ye ɲɛngo de ye o. Tu es un égoïste. Ne tɛ ɲɛngoya gɛrɛ ninnu na. Ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n ko ne tɛ ɲɛngo fɛ, n tɛ asiri fɛ, n tɛ ɲɛngo fɛ. N dɔgɔninw, i bɛ dantɛla bɛɛ ɲininka, ne ni mɔgɔ, ne tɛ mɔgɔ, ne tɛ bɛn ɲɛngoya la dɛ. I b'a dɔn famille kɔnɔ, u bɛ mɔgɔw wele ka mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ mɔgɔ dɔ ye. N'i y'a kɛ n na dɔrɔn, n bɛ téléphone raccrocher la. Non, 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 ni ne wele k'i bɛ dɔ kɔrɔfɔ ne ye du kɔnɔ. Non, moi je te raccroche. Je peux juger moi-même. Ne ɲɛ bɛ bɛɛ la o. E ɲɛ bɛ verre la ɲɛ la de. Verre tɛ ɲɛ la o. Je vois tout le monde. Je vois tout le monde. Ne tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. N'i ye hasidiya don ko la dɔrɔn, ne bɛ mabɔ a la. Et hali quartier dɔ kɔnɔ, n y'a essayer ka acte dɔ kɛ yen. Ko ɲuman, n ko n bɛ saraka b'u ye. U y'a essayer k'u ka ɲɛngoya don a la, n ye n da bɔ a la. Ne tɛ o vie ninnu, olu tɛ mɔgɔninfin ɲɛnama ka baara ye. Ne t'o vie ninnu na. Ni ne ye hasidiya ye ko la dɔrɔn, je prends mes bagages. Eh, i mana ne fanga la o. I ye n siri de ka na ni. E n ko n b'i dɛmɛ fisabililayi. E k'i bɛna ɲɛngoya kɛ n na. Mais je te laisse en pleine folle. E ne ma fɛn k'e la o. Ne de nana e ma n ko n b'i dɛmɛ. E ne ka dɛmɛ kɔnɔna la, e ko k'i bɛ ne kɛlɛ. Ah non, mais non, mais là, ben, chacun pour toi, Dieu pour tous. Moi, je suis trop américain. Ne américain. O temps tɛ ne bolo. O temps tɛ ne bolo. Ni ne ye hasidiya fitinin la dɔrɔn, moi, je te laisse. Hein. Je me dégage. Je me dégage. Il faut que I want positive vibes around me. Je veux les choses positives à mon entour. Si c'est pas positif, Dante s'engage. Dante s'en aille. Je m'en aille. Donc, Aïdara, ale ni kuma fɔ anw ɲɛna, a y'i kanto a ka wajuluw la ko adamaden n'i bɛ fɛ Ala k'i jɛ, i ni mun ka kan i kana sɔrɔ, e ka kɛ ɲɛngo ye dɔrɔn. Ayi, non, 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 e ka kɛ ɲɛngo ye dɔrɔn. Ne kɔni bɛ fɛ o, Ala kɛlen bɛ ka hɛrɛ min bila e ye, n'i tɛ fɛ Ala k'a d'i ma, il faut être un égoïste. Et donc ne bolo o ye kangaridaba de ye, parce que Mali kɔnɔ sɔn dɔ de bɛ maliyɛn na, an tɛ fɛ k'a sɔn reconnu. Ɲɛngoya de bɛ anw na, ɲɛngoya in man ɲi. Ɲɛngoya in, tant que maliyɛn den b'a la, i t'i yɛrɛ sɔrɔ. De refuser de ne pas donner l'opportunité à Jamil Bittar, c'est d'être égoïste. C'est pas du tout bon. Jamil est transition supporter. Ayi kanto ko il peut aider le Mali en termes de biométrique. Et il a dit où n'a pas fort. Pourquoi on refuse de lui donner la chance? Pourquoi? Ça n'a pas de sens. C'est un homme de graphique. C'est un patriote. Il aime le pays. Savoir ba la kake. A un problème prédicté. A un train tirant mina pia. Ne Dante Konebo Jamala. A un train tirant mina pia. Somare na ore na France. C'est bien d'être constant. Hein. Donc, ne va fort Maïga Nyana. Akake ala kama. Aka Jamil Bittar gɛlɛ a tɔgɔ la, a terikɛ Dawudu la, a balimakɛ Dawudu la. Je crois que terikɛw de don, i b'a dɔn ko u ka di quoi. I y'a faamuya, en regardant leur langage corporel, c'est des gens très proches. Donc, aka Jamil Bittar gɛrɛ u la, ala kama. Cette fois-ci, comme président a fɔ cogo min na, a bɛɛ bɛ kɛ Mali ta ye, a bɛɛ bɛ kɛ gouvernement ta ye, u ka essayer ka Jamil Bittar gɛrɛ u la pour que an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna la cogo min na. C'est très très important. Il faut. Voilà. C'est très très important. Nous avons très rapidement. Donc on est break news body. On te fait chaud sinon j'ai trop de nouvelles à vous donner. Mais il comme je dois aller au bureau. Le président ko cette fois-ci, qu'on est Mali taillé, la modernisation de la révision annuelle des listes électorales en mettant en disposition des usages, un site web opération. Des il y a comme na akɛ i b'a fɔ ko Orange Money bɛ kɛ cogo min na, c'est à dire bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ internet kan k'i yɛrɛ enregistré ka fɛn ninnu bɛɛ kɛ. Le Mali ne manque pas de talent, nin bɛɛ bɛ se ka kɛ. Ninnu si tɛ subagayaw ye. Maliyɛn denmisɛnninw bɛ nin kɛ k'u to sunɔgɔ la. Ne yɛrɛ denkɛ ni Abubakar 16 ans, Abubakar bɛ nin ala tout ce qui est électronique, Abu bɛ nin kɛ ka to sunɔgɔ la parce que a bɛ ka électronique kɛ depuis à 3 ans. Donc et c'est des choses qu'on a déjà dit, ce n'est pas beaucoup de choses ici. Et président ko dɔrɔn ko nin ko bɛ kɛ Mali ta ye, an ka données tɛ di mɔgɔ ma, an ka données bɛ bɛn an yɛrɛ ma. Fɛn fɛn y'an diya an b'a kala, a tɛ ta ka di mɔgɔ ma, a tɛ kɛ contrat ye, a tɛ contrat ka di mɔgɔ ma. Donc a bɛ kɛ komi Amérique a bɛ kɛ cogo min na, Amérique permis de conduire ni a papier, a baara yɔrɔ bɛ Américain denmisɛnninw de bolo. Données bɛ bɔ gouvernement bolo, olu yɛrɛ b'u ka compagnie dayɛlɛ n'a ye, u bɛ baara kɛ ni gouvernement ka database ye. O la mɔgɔw tɛ taa u jɔ aran na, aran tɛ kɛ foyi nɔfɛ yan. Ni ne mago bɛ permis kura la dɔrɔn, n bɛ n jɔ n ka so kɛrɛfɛ, i b'a fɔ ko n bɛ taa buru san cogo min na, n bɛ n ka permis kura ta, n tɛ taa yɔrɔ si. O contrat dilen bɛ Jamil Bittar n'a ɲɔgɔnna dɔw de ma, mais u bɛ baara kɛ ni État ka structure de ye. État ka safor de b'u bolo, État ka structure de b'u bolo, État ka database de b'u bolo. U kɛlen bɛ ka permis dilan yɔrɔ dayɛlɛ Amérique, i n'a fɔ ko bonbon feere yɔrɔ, i b'a fɔ ko butigi feerela ka butigi. I bɛ taa ka mobili ko bɛ dilan yen, i tɛ t'i jɔ aran na, i bɛ taa ka papier bɛɛ dilan yen, i tɛ t'i jɔ aran na. Ninnu tɛ kobaw ye. I mago bɛ ordinateur ni printer dɔrɔn de la, o ni mɔgɔ kelen ka segin a kɔfɛ, c'est tout. C'est tout. Jamil Bittar ye nin kuma fɔ, an ma sɔn ka kumakan na mɛn. A filɛ nin bi sɔgɔmada in na, tiɲɛ filɛ nin ka d'a ma. Donc n b'a ɲini aw fɛ, a ka Jamil Bittar, a k'a gɛrɛ aw la nin ko in na kelen fila, a ka essayer ka pôle économique a k'a di cɛ in ma, a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, Touré. A ye Touré la na pôle économique la, je crois que ça va être le pays. Salam alaikum.